An filɛbaw ani an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo sa k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na minnu bɛna na sɔgɔ an na minnu bɛ k'u labɛn minnu bɛ k'u ka pili bila minnu bɛ k'u ka arajow labɛn minnu bɛ k'u ka forfaiw ta minnu bɛ k'an bila télévision kan u ka yɔrɔw la minnu bɛ k'a bila bafulubaw kan sa ani arajow sanfɛ k'aw bɛɛ lajɛlen k'aw ni su su in na alamisa don nka bamanan jate la u b'a fɔ ko bi ye jumasu ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Laurent Jakite ale y'an kɔrɔkɛ kɔrɔba ye a ye baara kɛ ORTM na a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Bakari Sangare Glace ale kɔni ale ye sɔn wanɛ de ye Ablaye Jabate k'a fɔ polisi kɔnɔna na Bajalan Sanogo Kalifa Seku Tarawele Mamadu Sumunu min ye Mamadu Nama Keyita ye k'a fana fo Ben Bazen Tunkara an tɛ ɲinɛ a kɔ Maraka Samake ka taa se Bajaji Ayidara ma Savana Kone Binem Dolo Kanadakaw fɛ yen Tonton Raoul k'an b'a fana fo Faustin Sila Ali Badara Kone huissier de justice do Jaous Création Arigo Saki Sofa ani Moribo k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka Musa Kan PAJisu ka Musa Kan k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Sadio Kulubali Timininga do Onzon nous-mêmes k'an b'a yɛrɛ fo ka Madame Kalifa Nama Traoré fo Kayatu Kulubali Fana Dumbuya k'ale fo Kayi Kasokaw fɛ yen Aji Bari n yɛrɛ ka petipetini Nun Dumbuya Montréal ale ni Yusuf Tunkara k'u fana fo Azmirte Keita y'a fo fana n'a ka denbaya Bamakɔ ya a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Torokɔrɔbugu k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Nantumilakaw an tɛ ɲinɛ olu kɔ Julio Kati Segu Madu k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Jaba Sidibe ye n'ale bɛ Salilakaw ka sigi la k'an b'a fana fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bole ka Seydou Sangare fo dugutigi coordinateur chef de village ka coordinateur Bamako an tɛ ɲinɛ Bakari Kulubali kɔ ni ale bɛ Koro barrage Benito ale ka cɛkɔrɔba ye a ye nin waati b'a sɔrɔ a ye kaba kɛ radio la k'i sigi k'an lamɛn Keba Jalo ale fana bɛ yan su in na ani Falaye Keyita k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Falaye k'an bɛ charte ɲini na dɛ bɛn charte n'i y'a mɛn k'i bɛ bɛn charte ɲini o kɔrɔ ko accord dialogue min kun sigira sen kan ale ma mago ɲɛ sa kɛ n'o tɛ dialogue kun kɛ kun de ye ko a ka se ka bɛn charte bɔ ka da an ma sisan bɛɛ da bɛ ka sumusumu tuguni parti politiques dugutigiw kabilatigiw commerçants fasodenw bɛɛ lajɛlen ɲininkali bɛ ka kurakuraya bɛɛ la questionnaire o bɛ ka ta ka di an ma tuguni ko an ka taa ɲininkali kuraw jaabi tuguni Pinochet n'a ka maaw baara kunfɔlɔ min kun kalifar'u la k'u ka segin a kan yaasa u bɛ se ka charte sɔrɔ ka da an ma cogo min sa Falaye an ye nin fɔ yan o kun ko fo k'an gosi anw ko dialogue n'a taara dialogue ma kɛ assise ɲɔgɔnna ye yan assise ye min fɔ dialogue nana ka n'o kelen fɔ ko an bɔra accord d'Alger kɔnɔ k'an mago bɛ accord kura la an bɔra accord d'Alger kɔnɔ an mago bɛ accord kura la aw taara ka taga Sogɛli ninnu Falaye maaw bɛ tigɛ koro minɛ wolo la a dun sobaw bɛ na duman dun koyi cɛ ɲi ti bɔ ɲuman na cɛkɔrɔbanin ninnu est-ce que b'a dɔn ko u tɛ se ka hali ordinateur sɛbɛnni k'a la nka u fasa jan bɛ
ala k'an sɔn sababu ɲuman ne tɛ jigin ninnu na koyi mali de ka di o walayi mali de ka di u kɔni k'u jija sisan u ka sariti bon i b'a dɔn ko asimi ka kegu quoi asimi ka kegu koyi a ma fɔ k'u ka sariti de ko avant projet parce que ninnu filɛ nin ye i b'a dɔn ko min ye cɛkɔrɔbaw ka baro ka di min na i b'a dɔn wa ni k'i bɛ kuma o ko y'a sɔrɔ e ba ma furu koyi ou bien o y'a sɔrɔ aw fa ma na Bamakɔ koyi u bɛ se k'o f'i ɲɛna ten k'i ka se u ka yiri la quoi mais c'est bien c'est que u fana occupé i b'a dɔn ko a dɔw tun taara veste ni fɛnw san o tun bolo ko dialogue mana ban dɔrɔn gouvernement bɛ ci u bɛ don mais malheureusement olu tɛ aso dɔn quoi aso ka fɛɛrɛ pati sagana di layi n ko falayi ne y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna yan n ko transition u tun bɛ a wagati mɔgɔw tun b'anw kɔnɔ ne bɛ tile k'o de fɔ kibaru na ne tɛ bɛrɛ dɔn dɛ mais ne bɛ fitinin min dɔn ne b'o de fɔ mɔgɔw ye caman bɛ olu bɛ caman dɔn ka tɛmɛ anw fana kan dɛ mais fitinin min an b'a dɔn falayi élection tɛ kɛ ɲinan koyi y'a ma an ka maaw bila o y'a sɔrɔ u bila wagati de sera fɔlɔ koyi n'i ma farati i yɛrɛ bɛ sɔn ka minɛ ka fara a kan fana o de ye problème n ko de don e b'i to nin na kɔrɔ ni ɲɛgɛnɛgɛ k'u tɛ taa fa cɛ a yɛrɛ kɔnɔ wa kilisi min daminɛ ye ku kɔrɔta ye ku kɔrɔta est ce que o bɛ ku to yen ala ka hakili ɲuman d'an ma cɛ an bɛ fɛn fɛn ala ka an mɛn to ka yan fɔlɔ n b'o de dɔn o de ji b'an jɛ kunun ko conseil des ministres la fala ye u ye sariya caman ta dɛ sariya bi bɔgɔden u y'o de ta ɲɛbila sariyaw don ni yɛrɛ dɔrɔn b'a yira mɔgɔ la k'a fɔ ko kalata in tɛ sini ye e k'a jateminɛ a compter projet de loi organique cour constitutionnelle loi électorale cour suprême section de comptes CN katile ka yɔrɔ loi électorale sénateur député sigili nin bɛɛ ka tila ka taga tuguni jaw fɛ jaw dun bɛ congé la jaw ka congé bɛ taa octobre session d'octobre de jaw ninnu bɛ segin ka na baara daminɛ an k'a kɛ sa an k'a kɛ u ka don le 2 octobre comme o de ye u ka sariya ye octobre n'olu donna yɔrɔ olu tɛ tilo ka ɲɛgɛn la fɔlɔ ko wa i b'a dɔn ko a loi organique kelen o kelen n'i ye cour constitutionnelle ta i bɛ cour constitutionnelle mɔgɔw ani sariya donnaw i b'olu bɛɛ de lamɛn k'olu hakilina fara gouvernement ta kan ka sɔrɔ ka na n'o ye plénière la CNT mɔgɔ bɛɛ loi électorale bɛ ta ten cour constitutionnelle ta bɛ ta ten cour des comptes ta bɛ ta ten loi minnu sigira finance kunna nin bɛɛ min kɔni diyara ne ye sisan ko cour suprême mɔgɔw u bɛ se ka président kiiri u bɛ se ka ministrew kiiri nka u ka président kiiri ko in de sa ne kɔni bɛ k'o ye cɛ u y'an filɛ koyi non ninnu u bɛ ka fɛɛrɛ de i b'a dɔn ko M5 ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛtɔ bɛ gɛlɛya wala koyi parce que mɔgɔw filɛ de nin kɔlɔlɔ min na nin ye anw kun b'a fɔ M5 mɔgɔw ɲɛna tiledu la kuma bɛɛ n ko aw bɛ ka taa n'an ye min mun b'a bolo ko non ko n'a ɲɛnabɔra an ko cɛ a ye sabali a ye fɛn fɔ an ye an bɛ min faamu n'aw ye fanga ko non ko fanga tali de ka gɛlɛn fanga nana d'u ma filɛ nin ye denkula wɛrɛw la nkɔyɔ la fanga ma ɲi dɛ n'a t'i bolo wa maa dun tɛ fanga sɔrɔ n'i tɛ fanga la dɛ M5 yan wa wala olu tɛ tugu anw de don e m'a ye sisan ni mɔgɔ mɔgɔ k'i bɛ mankan kɛ mɔgɔ tɛ tugu quoi parce que mɔgɔw yɛrɛ sɛgɛnna o dɔ kɛra koyi sisan an mago bɛ min na i b'a dɔn u ka baara ɲini ka d'an ma u ka sɛnɛkɛyɔrɔ ɲini ka d'an ma u k'an ka kuranko n'an ka jiko ɲɛnabɔ n'a y'u diya u ka to fanga la yen kuda ye an bɛ taa kiirikɛyɔrɔ la an b'a dɔn an ye fantan ye n'an donna kiiri bulon kɔnɔ an bɛ wasa sɔrɔ an mago bɛ o la an mago bɛ a la an ka denmisɛnninw ka se ka kalan kɛ an ka siniɲɛsigi an k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ sen kelen kan baara ka don ba la baara n m'a fɔ tulonkɛ ni ɲɔgɔlɔnbɔ ni fɛnw dɛ ka baara don ba la
kalan ɲɛnɛma o ka kɛ mɔgɔw kunna mɔgɔw ka furakɛ ka ɲɛ fala ye n'a y'u ja u kana élection ko kuma yɛrɛ f'u da la tuguni yɛrɛ maliyɛnw mɔgɔ mais a lajɛ bi kɛ dɔ ko ne ma ko Kasim i b'a dɔn ko min yɛrɛ ka jugu bi yan k'i bɛ bɔ k'i bɛ t'i dahirimɛ ɲini k'i t'a sɔrɔ parce que courant t'i bolo sinon olu ka sira dɔw bɛ olu yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ ko nin ye yɛrɛ i m'a ye kuma dɔ la petini dɔ bɛ a bɛ to ka micro trottoir dɔ kɛ ko e bɛ président tɔgɔ dɔn u t'a dɔn tiɲɛ de don a bɛ mɔgɔ na ko yɛlɛko tɛ dɛ u t'a dɔn yɛrɛ de olu ka problème to o ye o t'olu ka ko ye n'i y'a olu sen donna la n'a fɔra an ka taa place de l'indépendance yɛlɛma k'a kɛ misiri ye de wala n'o de kɛra sa olu bɛ sɔrɔ k'a ɲɛɲini ka jɔn de b'an kunna yɛrɛ a tigi tɔgɔ nin ye jɔn ye i wuli de kuma bɛ meeting yɔrɔ nin ye jɔn ye nin aw ka nin cɛ in filɛ nin o ye jɔn ye donc Falaye an b'a hakili sigi kuma fɔ mɔgɔw ye kunu conseil des ministres la u ye sariya damadɔw ta sariya minnu bɛna n'a to sariya sunba n'o ye constitution ye ale yɛrɛ bɛ se ka lawaleya cogo min n'a bɛ f'o ma ko loi organique a loi organique u kɛkun ye yaasa min ye baara min bɛ yen ni o ye sariya sunba yɛrɛ lawaleyali baara ye a ka se ka sigi sen kan nka sariya minnu filɛ nin ye a bɛ tali kɛ mun ni mun na jamanakuntigi n'ale sira dɔ ta min ma diya jamanadenw ye fɛɛrɛ sigilen don sen kan sisan constitution yɛrɛ kɔnɔna min bɛ se ka a bɔ yen k'a sɔrɔ mankan ma kɛ kalata minnu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye wasaden kalata ye ani sénateurs sigicogo u y'o loi organique ta u ye loi organique fana ta fana sariya sunba n'o ye cour suprême ye ale yɛrɛ ka se k'a ka musakakow sigi sen kan sɛbɛn minnu bɛ sigi magistrats tɔgɔ la ani magistrats ka ko k'olu sigi sen kan cour constitutionnelle k'o fana yɛlɛma yaasa laɲini minnu kɛlen don bi k'olu bɛɛ lajɛlen bila sen kan musakako min bɛ yen n'o kan ka sigi cour kɔnɔna na n'o ye cour suprême ye a yɛrɛ ka dansigi kɛ o ko la wa cour suprême a ka se ka yamaruya sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ président kiritɔ kataba naani a bɛ se ka ministres kiiri anw kɔni n'a tɛ fanga la président n'o de n'i y'a mɛn président ka kiiri k'i bɛ fanga la de keba i ta ye kɛlɛtigɛ ye dɛ président ka kiiri o y'a ye n'i bɛ fanga de la n'i tɛ fanga jɔn bɛ taa jɔnkuna nɔfɛ k'i b'o kiiri a b'a kiiri kunna président tɛ tugun ale ka président ya ma ban wa yɔrɔ i tɛna taa alifa nɔfɛ k'i bɛn'o kiiri kɔni an ko président de min b'an kunna k'a bɔ yen k'a minɛ k'a kiiri cɛ o kɛtɔ maliyɛnw aw kan ka wuli joona sa dɛ nka a bɛ sariya kɔnɔ dɛ a taabolo n'a fɛɛrɛw bɛ yen peut-être nin ko ninnu an bɛna maître Cheikh Umaru Konare wele o komi ale bɛ dɔ dɔn nin ko ninnu na a ka ɲɛfɔ k'an ye kebaw bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli min bɛ kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu la ko cour suprême ka a jɔ n'o ko ye cour suprême girinyara sa koyi wa nin ko in nin kɔlɔlɔ t'an tɛ n'i ye nin ye tan nin bɛ ka kɛ tan bi ni ninnu sariya ninnu sigira sen kan a kɔlɔlɔ t'an tɛ u ma da o ma dɛ an ka kanw ko ka olu fana lajate minɛ kan jumɛn ni kan jumɛn bɛna na kɛ baarakɛ kanw ye an bolo an bɛna jumɛn bila jumɛn sanfɛ o bɛɛ lajɛlen loi électorale kura ka kɛ ni Bamakɔ ye ale bɛna na bɔ maire bɛna na bɔ Bamakɔ kɔnɔna na k'a kɛ arrondissement ye o baaraw ka sous-préfet sigi Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o kumaw bɛ a la kalata kan ka kɛ Mali fan bɛɛ wa ou bien a ma kɛ ni région 9 ye o jalatigɛliw bɛɛ lajɛlen bɛ a la Falaye n'o ko a bɛna nin wari bɛɛ bɔ min nin sigiliba ninnu e ma ye o y'an ka polisi denmisɛnnin bɛɛ nommé préfet sous-préfet préfet sous-préfet préfet sous-préfet dɔw yɛrɛ bɛ k'a ɲini ka bɔ a la o dɔ ko ne ma k'u y'ale bila ka taa Gargando n ko Gargando wa o ye gunda min ye ko ne ko Gargando bɛ ana jamana in dɔ ɲina mais e bɛ Bamakɔ yan don o don k'a ye sabali a ye bɔ fɛn na polisiw ye fa bɛɛ kɛ syndicat ye polisi syndicat yɛrɛ tun bɛ ɲini ka na caya ni polisi ye kuma kɛra ka dɛsɛ ne yɛrɛ dɔgɔnin caman b'a la n ko cɛ a ye sabali an ma nin ye diɲɛ fansi a ye dɔ bɔ nin na aw ka fara ɲɔgɔn kan mais o tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan sisan militarisation nana syndicat ko kuma tɛ se ka fɔ a tɛ ku i la bon i bɛ nommé sisan i tɛ se ka fɔ k'i tɛ taa parce que i bɛ sɔrɔ o de don n tɛ taa kɔmuso galama suman o y'a yira ale la dɛ
falai jamana kuntigi a bɛ se ka nɔ minɛ n'a y'a kumakan sɔsɔ a bɛ se ka nɔ minɛ n'a ye sira bila sira minnu n'olu bɛnnen tɛ nka jɔn de b'o laɲini sisan sa cɛ ni nin ko ninnu daminɛna CNT la wagati min na kɛmɛ an ka taa an sigi yen dɛ parce que nin de ye mali siniɲɛsigi kumaw dɛ olu de bɛna taa sigi CNT kɔnɔna na c'est pour que kuma la ni ye CNT ye bon ne yɛrɛ ka mɔgɔw b'a la sa nka kuma ka ca dɛ kuma ka ca conseil des ministres ale kɔni jɛra ni sɛbɛn ninnu ye fala ye ko sisan sa u ka taa ni u ye wasabulon la wasabulon k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ sa a bɛ nana fɛsɛfɛsɛ cogo min k'a kɛ sariya kisɛ ye a ka bɛn an ka jamana ma ni o bɛɛ lajɛlen promulguera kuma min sa jamanakuntigi ale bɛ sɔrɔ k'a fɔ sa ko k'a kɛ sariya ye an ka jamana kɔnɔna na o de ye baara daminɛnen ye min bɛ sɛbɛn kan nka an ka kuma perepere latigɛ dɛ n'a lawaleyara dɔ belebele bɛ bɔ an ka degun na a bɛ komi sisan ne ɲɛ b'u la u b'a la ko digitalisation mais n ye digitalisation n ye min faamu a la a bɛ n'a fɔ maliyɛnw ta tɛ digitalisation in ye a kuma bɛɛ bɛ tubabukan na u bolo an dun sigilen don k'u filɛ o e ko sisan ko ne ye infraction kɛ ko ni polisikɛ ye ne fiyɛ e b'a dɔn cogo di ko ne ye infraction kɛ ko polisikɛ ye ne fiyɛ k'e to i ka bureau kɔnɔ e b'o dɔn cogo di an de bɛ siraba kan an ni polisiw de bɛ siraba kan e b'a dɔn cogo di ko polisikɛ ye ne fiyɛ fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo k'o dɔn ko polisikɛ ye anw fiyɛ ni kɔni bɛ taa carte d'identité dilan i bɛ to ka t'o dilan polisi la i bɛ se k'o sara ni polisi y'i minɛ n'i ye aladɔnbaa ye mais wari in fana de ka dɔgɔ parce que polisiw ka fɛn ninnu yɛrɛ cayalenba infraction ninnu cayalen 600 a bɛɛ bɛ daminɛ 100 200 60 a yɛrɛ 60 de ka ca fɛrɛnko 60 fɛn minɛnmisɛnnin minnu bɛ mobili moto ninnu jɛ ta mobili yɛrɛ de ta ka ca sinon moto ninnu kɔni foyi mais an b'a ɲini u fɛ u ka wuli u k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye dɛ parce que an ɲɛ b'a tubabukan na fɔ min na nin ye k'a bɛɛ fɔ tubabukan na maliyɛnw ka kanw bɛ yen a tɛ ka fɔ olu la aw solila ka wuli aw ma taama dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛn a digitalisation ka ɲi a ka ɲi minnu bɛ k'a fɔ kɔlɔlɔ min fana b'a la fala ye don min na ni internet bloquera don o t'anw fɛ yan o anw ta t'o ye o kuma dɔ la n ko Facebook bɛ bloqué Twitter bɛ bloqué a bɛɛ bɛ bloqué n'olu bloquera an b'a kɛ cogo di donc u ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye u kana an soba girin ka taa n'an ye yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'a ko faamu Udu Kone an b'a fo a n'a ka misirilamaw bɛɛ lajɛlen min ye Sanfili Solo ye Jinɛden k'an ka foli bɛ se a ma fala ye ko wolomasiri tabaw bi u ka wulikajɔ kɔnɔna na min ye baro kɛlɛtigi ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko sɔrɔdasiw tun bɛ wulikajɔ dɔ la yɔrɔ la sa yɔrɔ min ni kilomɛtiri 233 o de b'a ni Kidali kɔrɔnfɛ fan cɛ ka taa Mali ni Alizeri dancɛ la ko min ye bamanciwale kɛbaa dɔw ye olu tun b'a fɛ k'u fari filɛ armée la nka min ye an ka sɔrɔdasiw ye k'u ye ta tugu u la ka caman dasi ka bin u la waleya in kɛra Mali ni Alizeri yɛrɛ dugu laban na n'o ye Tɛnzawatɛni ye Tɛnzawatɛni bɛ cogo min pour que aw k'a faamuya i b'a dɔn n'i bɛ taa Sikaso hɛrɛma kɔnɔ tɛ Sikaso ni fɛn cɛ Kuremale ɲɔgɔnna voilà Kuremale Guinée Kuremale Mali Tɛnzawatɛni fana bɛ ten de Mali ni Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ Tɛnza Alizeri Tɛnza Mali donc nin waleya in nin na kɛ bamanciwale kɛbaaw ka dogonyɔrɔ laban ye sabula INAFAC minɛlenw la n b'a dɔn u replera ka taa Tɛnza de Tɛnza kɛlɛ kɔni tɛ ban fiyewu n'a ni Alizeri ma kari ɲɔgɔn na a fɔ ne y'a f'i ɲɛna dɛ parce que gɔkɔrɔma dondoli fanba ye Tɛnza de ye Tɛnza de ye dancɛ ye donc ko armée kɔni ye wulikajɔba kɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko baara tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na ni Ala sɔnna a ma min mana na bɔ o kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko k'u b'o da an tulo kan ko nɔn tɛ ko patrouille don patrouille min n'o o ye ka wuli ka taa larawulili kɛ yɔrɔw la yaasa ka se k'a dɔn kabini dɔgɔkun daminɛ na armée a kɔni bɛ Kidali a tilara Kidali la o sisan ka taa Alizeri fan fɛ k'o dugu bɛɛ lajɛlen minɛ u b'o baara de la office du Niger directeur ale ye wuli
wulikajɔ daminɛ n'o ye PDG ye Aliu Badara Traore taara Masinakaw fɛ yen kunungo nin kalo ye tile 24 ka taa i ɲɛda Masinakaw kan sɛnɛ bɛna kɛ cogo di baaraw bɛna kɛ cogo di dugudenw kɔni ko ko nin ye PDG kura ka nako fɔlɔ olu fɛ yen n'a ɲɛ ka kɛ 4 ye ko kalo 4 a ka baara tali kɔfɛ sa a ka bɔli fɔlɔ o yɛrɛ de ye nin ye u y'a yira k'a fɔ sa baara yɛrɛ kan ka kɛ cogo min na min ye Aliu ye a y'a dantigɛ ale ka ko faamuya cogo ye min ye ani ninnu ka ko faamuya cogo ye min ye u y'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna Chine olu tun b'an fɛ yan forum na Falaye min ye Chinois ye u nana n'u ka seko n'u ka dɔnko n'u ka jagokɛlabaw bɛɛ lajɛlen an ka jamana kɔnɔ u n'an ka maaw kumana waleya in senfɛ sa tɛgɛnɔw bilara sɛbɛn caman na sɛbɛn minnu bɛ tali kɛ u ni Mali jamana yɛrɛ bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min n terikɛ n'o ye Seydou Nantume ye u taara ale ka yɔrɔ lajɛ bi Seydou Nantume ye adamaden wallahi Falaye u y'a ka usine mɔmɔ k'a ban k'a lajɛ k'a fɛn bɛɛ lajɛlen lajɛ a k'u ma bi olu dara la k'a fɔ ko teri bɛ Mali la jigi bɛ Mali la se bɛ Mali ko Chinois nana mun fɔ ale ye ale kelen tɛ opérateur économique ye a ye Seydou Bilen yir'u la min ye Sonefo tigi k'o yira commerçant ba fɛn fɛn bɛ yen a y'u bolo ta k'u bolo don Chinois bolo k'ale Seydou Nantume kelen tɛ se Falaye bɛɛ tɛ se o la dɛ non ni ni Seydou ye ɲɔgɔn ye yan on ont fini on ont terminé anw ka koro ta waati an na kun bɛ ɲɔgɔn ye nka sa an fa mana dɛ ale ta ye kakima de kaki n'a kɔni wele ka don rideau kɔfɛ ka kaki di kana baara yɛrɛ kɛ kalo tɔ bɛɛ ni n'ale ye ɲɔgɔn ye yan ayi on ont terminé Seydou Nantume a kun bɛ anw ka so kɛrɛfɛla la madarasa so la Nari Joliba la a y'o de kɛ o y'a sɔrɔ cɛ cogoyaw man ɲi Awaso Sise an b'a fɔ ka Sidiki Buhari fɔ min ye Badu Samuni ye k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn Ina Farak an y'a yira o la k'a fɔ k'an ka wolomasiri tabaw u ye yen kɔni don u kɔngɔn kɔrɔ kabini kuma jan waleya minnu bɛ sen n'a ye sa u y'olu fana baaraw kɛ Masinakaw fɛ yen mugujugu dɔ kɔni keruna yenkaw kan Tɔngolokurakaw olu fɛ yen Kɔlɔngo u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye mugujugu in kɔni ye n'o o ye Obi ye ko a binna kunungo nɛgɛ kanɲɛ 13 waati duguden dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa 3 ko min ye Obi 3 u ye o de fili u ka dugu kan min ye explosion ninnu kɔni ye a ye kojugu kɛ a ye maaw fa nka ni baganw k'olu dɔw fana fa dugudenw n'Ala sɔnna a ma sini u ye laseli min kɛ an na olu kumakan latigɛ maaw ka se ka o mɛn cogo min denmisɛnw ni musow olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan Banama mara la bɛn ni kelenya bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min o kɛlɛ taabolo kura ka se ka o baaraw kɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye jɛrɛ in senfɛ sa bɛn kɛra k'a yira k'a fɔ sigidalakɛlaw u k'u jija olu ko bɛɛ lajɛlen ka se ka don bɛrɛ la Falaye an ɲinɛna ka min fɔ loi organique min fɔ o ye dugutigiw ta ye ko dugutigiw fana olu fana tɔgɔla loi organique bɛna na sigi yaasa dugutigiya ye baara jumɛn ye jɔn bɛ kɛ dugutigi ye kafotigi ye kintigi ye bolofaraw ye fo ka taa se fraction ma n'o ye kɔrɔnfɛla sigiyɔrɔw ye ninnu bɛɛ lajɛlen fana ye loi organique ye min fana sigira sen kan an b'o fana fara a kan min ye Banambakaw fɛ yen sa u da sera ale kuma in ma k'o bɛna na to baaraw olu bɛna na sinsin kosɛbɛ yaasa cɛfɔ ni kanbɛn bɛ se ka kɛ dugutigilakaw fɛ kin kɔnɔnaw la olu bɛɛ lajɛlen ka don ba la Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro gouverneur n'o ye Lamini Kapori Sanogo ye Kalabankura sugu ale kuma kun cayalen don a taara ka t'i ɲɛ d'a kan baara mun kan ka kɛ yen dugudenw a y'a f'u ɲɛna ko sugu kɔni banna pewu maa kelen min murutilen don bi sugu sigili la ko o ye dugutigi ye dugutigi welela kɛnɛ kan ka gouverneur to yen a ma sɔn ka na gouverneur jaabi gouverneur y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali na tigɛ sugu in baara bɛ se ka kɛ cogo min na o na tɛmɛ o baaraw fɛ ale Kulukoro kelen in kɔnɔna fana maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ min ye Lamini Kapori ye u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin olu ma Jiwoyo ale taara ni du caman ye maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ka du kɔni taara Jiwoyo fɛ sa u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma maa dɔw bɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko min ye nin ko in senfɛ maa ni kɔni ma to a la nka tiɲɛniw maaw n'u bolominɛw o cayara kosɛbɛ bila ale ni Gawo fana kɔnɔna na ji ye tiɲɛniba kɛ Falaye min ye u ka ndolatikɛnɛ min bɛ Gawokaw fɛ yen ko Kase Keyita tɔgɔla ndolatikɛnɛ ji de taara sigi k'a ti ban k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 fo 15
kɔbolo kɔni i b'a dɔn kɔni ni ji ye yen sɔrɔ a bila man di dɛ. An sɔngokaw olu ka denmisɛnninw ka sifinw ka tɔn o sigili baara o kɛra an sɔngokaw fɛ yen min ye nin kalo in tile 24 ye kunungo Abdramani Gomi o ko u ma ale de ta wa ko yaasa denmisɛnninw n'ale ka jɛ ka baara kɛ an sɔngokaw kɔni bɛɛ lajɛlen jɛra n'a ye k'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ cogo min na sa muso minnu bɛ karate ni senfili ni bolofili n'a tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ olu tun bɛ Sogɛli Kokala Mayiga fɛ yen ko n'Ala sɔnna ma u ka tɔn ale kan ka lajɛ kɛ septembre kalo tile 27 ka taa bila a 29 na denfaya ko Sogɛli ko ale ka jɔ o kɔrɔ bi sɔgɔmada in na ale Sogɛli kelen a taara Tumani Jabate fana ka denbaya la jamanakuntigi tɔgɔ la ka taa sangafo kɛ faso yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye Sogɛli ye livre de condoléance min bɛ a ye a tɛgɛnɔ bila o la a y'a yir'u la fana k'a fɔ ko Tumani k'a taara nka a ye kɔ to Sidiki bɛ yen a dɔgɔninw bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ɲɛjɔbɛrɛ bi jamana bolo seko ni dɔnko jɔyɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔna na premier ministre a y'i da don o la ka tila ka taasibila kɛ donbolo a y'o kɛ u ye denmisɛnw n'o ye Tumanindenw ni a kɔrɔw n'a a balimaw ye u y'a da premier ministre tulo kan ko sini ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 16 min ye Tumani ka tile 7 sarakabɔ ye ko o bɛna kɛ CICB ale kɔnɔna na Maliki Jaw kabini kunu ale bɛ Burukinakaw fɛ yen taalen don taama n'a ye taama min bi sɔgɔmada in na a ye laseli kɛ Burukinakaw ka wasabulo ale ɲɛma min ye AES jamanaw ka wulikajɔw ka baara ye jamanakuntigi 3 in ka kuntilenna jamanadenw ka jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye a la a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ min ye o kɔfɛ sa Maliki Jaw ani kapitɛni olu ye ɲɔgɔn ye o fana y'a bisimila hakilinaba minnu b'a la a y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko a taakun yɛrɛ ye min ye u kan ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen n'olu ye sapeur pompiers ye Burukinataw olu ka bɔko 12nan maaw o kɔni denfaya bɛ Maliki Jaw bolo a yɛrɛ ko ale kelen tɛna nin duuru nin kɔrɔ koyi ani CNT maa caman de taara yaasa u bɛ se ka taa nin kɛnɛ in ɲɛnamaya cogo min sini sortie de promotion in ale bɛ yen baara minnu fana kan ka kɛ CNT filaw ni ɲɔgɔn cɛ fana o baaraw fana bɛ sen na fala ye ko bi accident n'o ye sirabaka kasara dɔ ye k'o kɛra koyi sirabaka kasara ye ministre min bɛ transport ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Madina ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko min ye accident jugumanba dɔ ko o kɛra bi nin kalo in tile 25 nɛgɛ kanɲɛ 8 miniti 30 tɛmɛnen kɔ Wangaw fɛ yen san mara la sira min n'u b'a fɔ ma ko route nationale RN6 ko min ye accident ye sa a kɔni kɛra frontal o kɔrɔ ye mun ye ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma tɛ wa ko donita mobili mɔgɔta mobili dɔ n'a bɛ f'o ma ko Fakala transport o kun bɔtɔ don Mopti o kun bɛ ka bɔ Mopti min ye société Asco Fare transport ye o fana tun bɛ ka na sira dɔ in fɛ k'u fila de nana ka na ɲɔgɔn minɛ ten ka se ka maa 16 o fatu o ko senfɛ maa 48 olu kɔni joginna 3 olu ta ka jugu kosɛbɛ ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen sa olu kɔni taara ko min ye minɛnw caman ko tiɲɛna ko senfɛ ministre y'a yira sa k'a fɔ ko maa o ye degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na sa ni forow sapeur pompier maaw y'olu bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'u ye Sangaw fɛ yen min ye sirabaka kasara in kun ye k'u kɔni ye vitesse ta ko jugu ye ko wa fana ko min ye mobili bolila ninnu ye k'olu ka ko enquête o kɔrɔ ko y'a bannen Mali liberté provisoire ni enquête kɔni olu ye ɲɔgɔn kɔrɔkɛw ye n'i ka ko sera enquête ma Mali la dɔrɔn i lafiyara enquête jaabi ti kɛ o accident joli kɛra olu nalen ni sisan cɛ enquête jumɛn jaabi fɔra an ye mobilitigi jumɛn minɛna an kɔni bɛ compagnie 2 dɔn Segu sira kan u ka kuma olu fɛ an t'u tɔgɔ fɔ bi mais compagnie belebeleba 2 bɛ Segu sira kan u ka kuma u fɛ dɛ u ka su bɔta ka ca Segu sira kan dɛ bɛɛ b'u dɔn nka u ka kuma u fɛ o de cɛ ka ɲi ministre de transport a ko n'Ala sɔnna ma ko min ye gouvernement ye ko ale kɔni bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu fatura minnu joginnen n'u ka dugawu ye ko Ala ka nɔgɔya kɛ ko ni Ala sɔnna ma ko nin ko in ko a tɛna to tan ministre de transport ale ka secrétaire général o de ye sɛbɛn in fasiri k'a ci kunnafonidilaw ma nin bɛna na dan sigi an ka kunnafoni telimanw na kunnafoni telima minnu fana hukumu kɔnɔna na n'an bɛ se k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna fana k'a fɔ ko Niger min ye Abdramane Chani ye ale ye douane ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen bisimila n'a ka premier ministre kabini ntɛnɛn tɛmɛnen AES douane olu kɔni bɛ sigikafɔ la ani baara la Nigerkaw fɛ yen o sigikafɔ in sa o bɛ tali kɛ baara minnu na sa douanelakaw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min Chad ani Togo
ka taa fara Côte d'Ivoire kan olu tun b'a ko kɛnɛ kan premier ministre ale ni jamanakuntigi olu bisimila hakilinaba minnu sɔrɔ olu ka baara ninnu na sa ale u y'o ɲɛfɔ min ye douanew bɛɛ lajɛlen tɔgɔla sa inspecteur général de douane Amadou Konate ale ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sabula nin waati in na anw fanfɛ bolo ani farafinna cɛmancɛ douanew olu tɔgɔla jɛkulu min bɛ douane yɛrɛ ka tɔnba tɔgɔla ale de y'o ɲɛmaa dankan ye anw fanfɛ bolo fɛ bɛnkan kɛra sɛbɛn minnu kan Nigɛrikaw fɛ yen u ye dan tigɛ olu bɛɛ lajɛlen na Togo ale ko ni ala sɔnna a ma ko a tɛna don nin ko in na de sabula ale ka port la baara minnu bɛ ka kɛ yen olu kɔni bɛ na jɛn n'a ye min ye Togo jamanakuntigi o la u y'ale fana fo Abdramane Chani k'a fɔ min ye colonel Asimi Goyita ye ka taa fara Ibrahima Traoré kan u ye ninnu bɛɛ lajɛlen fo Côte d'Ivoire kɔni ye damakasi kɛ kɛnɛ kan ye yaasa olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na sa inspecteur général mun tun b'a kɛnɛ kan olu fana olu inspecteur général de douane n'o ye an yɛrɛ ta ye sa ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ ale kan ka baara minnu kɛ a ka baara in hukumu kɔnɔna na n'o ye jɔyɔrɔ min dira a ma a y'i da don o la k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna chrétien diinɛ maaw u ye archevêque kura sɔrɔ Bamako ye min ye monseigneur son éminence cardinal Jean Zerbo ye k'ale bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ in ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɔni ko ale kɔni tun bɛ baara la kabini san 1998 min ye a tɔgɔ ye di Luc Sangare o fatulen kɔfɛ ale de bilara Bamako fɛn na Bamako archevêché kunna ko bi k'a si bɛ san 80 de la san 80 chrétiennakaw fɛ yen san 75 jɔyɔrɔ min b'ale bolo olu bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nka san 5 farala ka sabula ale kɛra cardinal ye a jɔyɔrɔ fana tun ka bon o de la bisa min ye Robert Cissé ye n'ale tun ye Sikaso o diocèse ɲɛmaaba ye kabini san 2022 ale de bɛna bila monseigneur cardinal son éminence Jean Zerbo nɔ na an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye sa ko min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye ala k'a k'a ma hɛrɛ ye ala k'a k'a ma lafiya ye bɛn ani kelenya ala ka o sabati Youssou Ndour ale fana b'an fɛ yan a nana sangafo la ka kɛ ni tuma ni ale ka fatuli ye n'ala sɔnna a ma ko sini k'a fana kan ka ye tile 7 saraka bɔ ale kɛnɛ kan cour d'assises min bɛ yen sa min ye Sitakili ko in ye o daminɛna Sitakili maire n'o ye Alfuseni Sisoko ye ale tɔgɔ bɛ sɛbɛn min na sa ni miliyari 2 a n'a tilancɛ dunna yuruguyurugu la o senfɛ o baaraw bɛ sen na Kiri ale kan ka o jaabi di sini ni ala n'a kira sɔnna a ma Jeux olympiques Mali a b'a kɛnɛ ka Faransikaw fɛ yen an taalen don ni maa minnu ye sa o ye ballontannaw ye natation mɔgɔw b'a la n'o ye nɔɔni ye taekwondo boxe musow ta ka taa se athlétisme ma ko an ka tagali kunba ye mun ye keba ko depuis ala k'an da an ma médaille olympique sɔrɔ taa ko 13 an ma deli ka médaille olympique sɔrɔ siɲɛ 1 a n'a sɔrɔ sen wa nka anw ni Israël jouera bi 2 don an yɛrɛ de y'a bɛɛ don an y'a k'an yɛrɛ ka celu la ka tila ka taa kɛ Israël ka celu la ala k'a ɲɛ ka d'an ma nin ye kibaruya telimanw ye an sera ka minnu sɔrɔ ka da o tulo kan an ka bi fina maa welele Seydou Jawara Martin Falaye an bɛ taa ale fan fɛ yanni Martin ka sigi
lamɛnbaaw ani an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn parti lumière ale ɲɛma anw y'a fɔ an ɲɛna dɔgɔkun tɛmɛnen nka kun kan ka na nka sen kun bɛ kereke la sabula anw y'a wele tuma min o y'a sɔrɔ a ye a kumakan di arajoso wɛrɛw ma an b'a fo o la a ye layidu da an ma bi ko a bɛna an n'an ka se ka baro kɛ Seydou Jawara Martin i ni su. An b'a ni su Kasimu yɛrɛ an ka foli b'i ye ka cɛsiri la. O diyara n ye. Fasojɔ dɔ a ma nɔgɔ dɛ. C'est vrai. I bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ni nin dɔgɔkun laban in na fɛn caman tugutugura ɲɔgɔn kɔ partout ka suspension wulila EJ ye weleli kɛ aw ni EJ kumana o kɔfɛ fana an y'a ye k'a fɔ charte min kan ka sigi sen kan o bɛ k'a fɔ samiya fana donnen don su in na an b'a fɛ ka na masala n'i ye olu bɛɛ lajɛlen na an bɛ se ka faamuyali jumɛn k'a la aw ka suspension in wagati tiɲɛ don aw caman tun tɛ se ka kuma hali n'a sɔrɔ aw tun bɛ kuma aw tun bɛ fɛnw bila bɔlɔlɔ kan mais a tun tɛ taa arajoso ni fɛnw na kosɛbɛ est ce que suspension in wulili min filɛ nin ye ta e yɛrɛ bolo ko ɲɛnama don wa ou bien a tun bɛ se ka continuer de. Bon suspension n'i ye suspension ko ta k'a lajɛ u y'a wuli wagati min na u y'a wuli a wagati a wuli kuma la parce que n'i ye mɔgɔw ye kɛrɛfɛ baaraw la déjà k'a fɔ ko f'u ka transition labin soit ka fɛɛrɛw tigɛ pour que transition ka se ka suspension wuli u yɛrɛ ka laɲiniw na donc o baara minnu tun bɛ sen na o de tun b'a jira k'a fɔ ni dugukɔnɔmɔgɔw o ni kɔfɛmɔgɔw n'u t'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i tun bɛna ye k'a fɔ transition tun bɛ degun sɔrɔ kosɛbɛ parce que jamana o jamana n'i y'a ye k'a bɛ taa ɲɛfɛ politiki baara o jagoya de ye jamana mara la parce que sɔrɔdasiya o ye sɔrɔdasiya ye mais politiki fɛnɛ o fɛnɛ ye fɛn wɛrɛ ye parce que n'i y'a jateminɛ Mali bɛ yɔrɔ min na komi bi parti ka ca c'est vrai mais bɛɛ n'i ka laɲini n'i ka taabolo n'i ka fɛnw don et surtout gouvernement yɛrɛ n'i y'a lajɛ u ye EJ mun ta k'o sigi k'a fɔ k'a ka parti ka ko ɲɛnabɔ ni parti tɛ yen nɔ comment olu bɛ baara kɛ o EJ yɛrɛ suspend don n'i ye parti suspend EJ suspend donc n'i y'a lajɛ tuguni suspension nana waati min kɔnɔ o y'a sɔrɔ an bɛ dialogue de kɔnɔna la donc suspension nana o waati min kɔnɔ bon c'était pas trop propice a wagati la a tun man ɲi mais anw y'a ye ni sira mun ye k'a fɔ jamana tun bɛ balancement dɔw de kɔnɔ et surtout an bɛ opération militaire minnu na donc n'a fɔra ko politicien fana ka poignardeli fana bɛ yen nɔ transition bɛ ka baara kɛ voilà tila ka ɲɛsin politique mɔgɔw ma ce n'était pas facile parce que n'i y'a lajɛ mouvement dɔ créera ko 31 mars donc olu y'a essayé k'a fɔ ko transition ka délai banna donc transition ka délai banna bon olu b'o kɛlɛ la donc rébellion fana bɛ terroristes fana bɛ ka wulikajɔw kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin armée ma n'a fɔra k'i k'i kɔfilɛ ninnu ka dugukɔnɔ mankan na ka tila k'o i kɔfilɛ kɛlɛ fana na donc ça allait être difficile bon ne kɔni y'a ye cogo min na a bɛ komi suspension in taara o de kɔnɔna la parce que o de suspension kɔnɔna la EGOS fagara n'o ye terroristes ka ɲɛmɔgɔba dɔ ye o sɔrɔla o kɔnɔna la k'o faga donc ani mɔgɔ caman fana ka marifaw lasegin jamana ma donc i b'a k'a fɔ opération min kɛra a wagatinin kɔnɔ vraiment opération a ye résultat ɲumanw di donc politiciens kɔni k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na bi an bɛ transition de kɔnɔna la fo mɔgɔw k'u inscrit o kɔnɔna la k'a fɔ transition min don transition de libération de don ne ka yecogo la n'a fɔra ko transition de libération politique mɔgɔ min bɛ se ka nin baara modèle kɛ a man ca parce que n'i bɛ fanga yɛrɛ ɲini déjà i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw de bɛ minnu bɛ jukɔrɔma don ka wari d'i ma donc en général an ka mɔgɔw bɛ taa force ta kɔfɛ de ka na n'a ye donc n'i taara force ta kɔfɛ ka na n'a ye kɔfɛ mɔgɔw de bɛ jamana diriger dɛ donc o baara minnu tun bɛ sen na il fallait d'abord que ka olu ko ninnu bɔ yen senkɔrɔ tel que n'i ye CEDEAO lajɛ an b'a kɔnɔ u y'o fana o tigi ye olu de b'o financer Mali yɛrɛ bɛ min di mɔgɔ si t'a dɔn donc i b'a ye k'a fɔ an minɛlen don an sen ma ye i ma ko nin dɔ ye tubabuw dogo CEDEAO de kɔfɛ ka transition président sigi Mali la yan o de nana ni rectification parce que u ko fo ka civil de sigi et sɔrɔsiw y'u ka coup d'État k'u ka civil sigi e bɛ mun de ɲini donc u ye civil sigi bon sɔrɔsiw kunkolo b'a minɛ parce que u ko bon n'a ma kɛ civil an ka kɛ civil militaire ye mɔgɔ min ye sɔrɔsiya kalan donc civil tɛ militaire tɛ donc an ka t'o ɲini ka na bon o bɛɛ CEDEAO ka pression de sinon u yɛrɛ de tun b'a gérer bon CEDEAO ka pression de nana ni Faransi ninnu bɛɛ gɛnni ni MINUSMA gɛnni ani CEDEAO yɛrɛ gɛnni parce que aw de nana ni fanga yɛlɛmalen ka taa kɛ k'a b'a k'aw yɛrɛ sago ye bon Faransi makɔrɔ fana da tilara a yɛrɛ la k'a fɔ k'a ye mun sɔrɔ bandaw la k'a m'o sɔrɔ IBK la bon Maliyɛn bɛɛ ko coyi n'i y'a ye e ye nin fɔ dɛ c'est parce que ni IBK ma sɔn k'a d'aw ma donc ni min y'a d'aw ma sisan
a ka d'aw ye aw ni nin ka to ɲɔgɔn bɔ anw yɛrɛ tɛ sɔn siɲɛ kelen donc ko gɛlɛyɔrɔ filɛ bon aw minnu y'a ɲagami k'a fɔ k'u ka mɔgɔ dɔw bɔ transition marali la sisan faransi wo minisma wo barikani wo CEDEAO yɛrɛ wo an ka bɔ a bɛɛ la siɲɛ kelen. mais Martin o décision bɛ ta wagati min mɔgɔ caman kun jɔrɔlen don parce que u b'a fɔ ko an ye farafin jamanaw ye mɔgɔw man teli ka ɲɔgɔn minɛ et puis surtout minnu bɛ fanga la politiki dungow tɛ politiki dɔnba ŋɛnaw tɛ u ye puis denmisɛnninw don surasi denmisɛnninw u bɛ mun ɲɛdɔn o ye mugu ci de ye mais a wagati maa caman kun jɔrɔlen don. bon mɔgɔ ma mun faamu ni surasi minnu b'an kunna bi mɔgɔ ma mun faamu la gamu kelenw de don gamu kelen. awɔ parce que surasi yɛrɛ la n'an taara an bɛ segin an tɛ segin mɔgɔ si t'o dɔn a bɛ taa opération minnu na n bɛ segin n tɛ segin i t'o dɔn ten dɛ donc ni ninnu ko ko u b'a fɔ an k'o nɛnɛ n'u ko ko an k'o nɛnɛ donc peut être an ka hɛrɛ bɛ se ka bɔ nɛnɛli in fɛnɛ la o bon donc maintenant sibila alama de kɛra donc ni min fɔra an b'o goûter ni min fɔra an b'o kɛ donc n'a ko min an k'o ten ne taara ne voyage dɔ la ne kun taara Burkina ne dontɔ frontière la Burkina ka polisiw ko ne ma ko mais ko chef ko ne ko k'aw ka mɔgɔ ninnu kɔgɔji t'aw bolo CEDEAO ko dɔrɔn ko embargo dɔrɔn aw sinna k'aw ka frontière datugu k'aw jigi ye mun de ye quoi ko bon k'aw jigi ye mun ye surasi minnu bɛ yen nɔ o ɲɔgɔn caman kɛr'u la quoi donc u y'u labɛn k'u bɛ don kɛlɛ la datugu ɲɛ sira la o donc mɔgɔ bɛ datugu ɲɛ u b'a dɔn k'o bɛ yan o donc n'i m'o gɛn ala bɛ Mali yɛrɛ datugu ɲɛ o de to président ka kuma kelen na a b'a fɔ ko fo tigi kelen de ka dɔn Mali la quoi ko parce que ko tigi fila de bɛ yen o donc tigi fila min bɛ yen soit anw tɛ an ka Mali ye ou bien min kɔfɛ mɔgɔ min taara an k'a t'u bolo voilà an k'a t'u bolo donc an tɛ jɛn n'a ye voilà an b'o de kɔnɔ bon tigi fila ɲini in dɛ dɔ de bɛ to la quoi tubabu bɛ to a la ou bɛ to a la f'a ka to kelen bolo voilà f'a ka to kelen bolo donc an b'o logique de kɔnɔ bon anw minnu ye politique mɔgɔw ye anw fana ka kan ka na n'o logique de parce que n b'a f'i ɲɛna logiciel de changera c'est ce que les gens n'ont pas compris bon donc n'i ɲinɛna i yɛrɛ kɔ dɔrɔn i bɛ gripper i b'a ye a fɔ ko kuma la ko discuter ko a kunkolo ɲagamina donc maintenant politique bɛ yɔrɔ min na komi bi minnu tun bɛ 92 qui avait 45 ans bon n'i y'olu si lajɛ bi olu bɛ fo 80 75 ans minnu bɛ 30 ans olu tun ye denmisɛnninw ye dɔɔni olu bɛ 60 65 70 la donc minnu bɛ 20 na olu bɛ 50 dɔɔni na donc maintenant n'i y'a lajɛ il y a les 300 partis qui sont au Mali parti politique ninnu n'i y'a lajɛ o ni kɔrɔlen tɛ idéologie kelen kɔnɔ bon donc o de y'a to ni dɔw minɛna parti de solidarité kɛ parce que groupement bɛɛ n'i ka vision voilà donc maintenant nin ye 31 mars ye donc dɔw fana bɛ yen nɔ olu n'u ka groupement dɔ n'u ka groupement dɔ n'u ka groupement sinon ne ka sɔrɔ parti bɛɛ tun ye kulu kelen ni ko ye parti kelen sɔrɔ. mais est ce que hali don min na ɛnzi kɛlen ka aw wele cɛkɔrɔba dɔ y'o de fɔ Ablaye Amadu Si a ko ni partiw tun ye kelen ye minnu bɔra u tun bɛ se ka olu kɔnɔ k'olu ɲininka k'a fɔ olu ɲɛna a bon komi nin ko in kɛra an kɔni nana mais anw fɛla ye nin de ye an bɛɛ ye parti ye an bɛ yan an ka hakilila jagabɔ an bɛ se ka jaga min fɔ ko mais au lieu que k'u k'o kɛ k'u nana ka kuma fɔ ko et puis ko dɔ yɛrɛ pɛrɛnna mɔgɔw kunna ko a yɛrɛ ɲinɛna k'a fɔ ko a fa ɲɔgɔn ni a kɔrɔma ɲɔgɔn bɛ salle kɔnɔ ko mais k'a y'i ta ko minnu y'a ci k'ale tɛ jigin olu kɔnɔ n'ale sigilen don kɛnɛ kan o k'a kɛ. o ye tiɲɛ parce que i b'a dɔn ko mun yɛrɛ kɛra i bɛ se k'a fɔ a ka girin dɔɔni parce que SG président o tɛ parti politique mɔgɔ ye o. ayi. donc a tilara ka discours la yanni k'a sigi ale girinna ka kuma hali a ma sigi fɔlɔ a girinna ka kuma ta. aw m'a d'a ma. voilà désordre créé dɔɔni quoi. donc ale ye kuma arraché yɛrɛ de ya. voilà président fana ko a ma sɔn ka président ma sɔn ka d'a ma a ko a ka to ni liste bɛ kɛ a tɔgɔ bɛ kɛ liste la maintenant message min tun b'a bolo bon c'est politique pour que ka se ka effet k'a la journalistes bɛɛ ka boli ka na ɲɛsin ale ma donc c'était ça quoi an bɔra o jeu ninnu kɔnɔ o politique qualité Mali kɔnɔ n y'o de fɔ. bon donc olu tun bɛ effet d'annonce de nɔfɛ. voilà o banna quoi bagabaga tɛ transition militaire ta donc fo policiers k'o dɔn quoi transition militaire sɔrɔsi yɛrɛ ye sɔrɔsi de marifa de b'olu bolo n'i nana ni marifa ye u b'a jɔ i la yen n'i nana ni civiliya fɛnɛ u t'i bila kaso la i ka tile 2 kɛ k'i ɲɛ yɛlɛ donc maintenant n'an n'u bɛ jɛ fo an ka dɔn ninnu ye sɔrɔsiw ye marifatigiw don anw ye politiciens y'an fɛɛrɛtigiw ye donc an bɛ baara kɛ cogo di jamana ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ donc n'i m'i inscrit o kɔnɔ i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la donc maintenant n ye tiɲɛ de fɔ quoi en un mot parce que n'i y'a lajɛ politicien n'i y'a ladon sɔrɔsi kan kɔnɔ u bɛ soldat dɔw tɔgɔ ko taa nin suya kana taa ko dɔ ɲagami an ka kan kɔnɔ bon ni sɔrɔsi fana nana jɔ policiers ka yɔrɔ la mɔgɔ caman bɛ sɔn ka i gɛrɛ filɛntiri yan fan parce que nin tɛ ko jɛlen ye bon donc ça veut dire que anw ni ɲɔgɔn cɛ anw de kan ka ɲini ka se ka confiance créer
anw ni porteurs u ni ɲɔgɔn cɛ parce que ala de y'a kɛ bi an bɛɛ bɛ ligne kelen kan donc aujourd'hui u tɛ se ka transition kɛ komi dan t'a la bon fo élection de fɛnɛ ka kɛ bon donc an bɛ ɲɔgɔn faamu cogo di il faut qu'an ka inscrit o logique de kɔnɔna la donc ni ko o bɛ kɛ an b'a fɔ ni basigi ni ko yira ɲɔgɔn na de parce que jamana bɛ crise de kɔnɔ donc crise min dun don an si ka laɲini tɛ donc an agresselen de don et puis tubabu yɛrɛ m'a dogo mɔgɔ la dɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen kɔni k'i ye homme politique i kan ka dɔn fɛn bɛ ka ɲɛsin an ma parce que tubabu ka général kelen ko k'u bɛ na an minɛ militairement de bon donc n'o fɔra i ɲɛna ka ban aw minnu voilà ale ko ko k'u bɛna an minɛ donc n'u ko b'an minɛ sɔrɔsiw n'u m'u labɛn n'u nana minɛli daminɛ a bɛ daminɛ jɔnni na voilà donc maintenant il faut k'an k'o fɛnɛ faamu k'a fɔ ni kɛlɛ bɛ kɛ ni minɛli bɛ kɛ ko ko bɛ kɛ a bɛ ɲɛsin sɔrɔsiw ma ni sɔrɔsiw fɛnɛ m'u labɛn ka o ko ninnu kunbɛn c'est pas bon nous les politiques anw de kan ka communiquer ka se ka ninnu fɛnɛ accompagner k'u soutenir mais an tɛ ɲinɛ k'a fɔ ko élection de kan ka kɛ politicien man ka ɲinɛ o de kɔ parce que maire wo député wo sénateur wo o bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ civil la en général olu tɛ bɔ kan kɔnɔ donc maintenant fo an k'a lajɛ élection présidentielle fɛnɛ mana kɛ sariya y'a jira k'a fɔ ko sɔrɔsiw bɛ se k'u présenter comme civil bɛ se k'a présenter donc o brèche fɛnɛ bɛ olu fɛnɛ bolo k'a fɔ an bɛɛ ye kelen an bɛɛ bɛ se k'an an bɛɛ de dun ye maliyɛn dɔ de ye tenue bila ka taa don civiliya bila ka taa don tenue na donc a n'an bɛɛ ye kelen donc maintenant an ka inscrit jamanaden ɲumanya la ani patriotisme na jamana bɛ taa ɲɛfɛ cogo min na toujours an ka agir o condition kɔnɔna la parce que mɔgɔ caman bɛ to k'a fɔ ko parti politique k'u bɛ mouvement minnu kɛ tantɔ agressivité ni minnu kɛ ko c'est ça la politique bon ne ko o ye dɔw ka kuma ye tiɲɛ parce que hali ni affaires étrangères conseil dɔ ye baro kɛ a ko ma ko n'i ye a d'ale ma k'u ye min kɛ k'o ye acte politique de ye ko mais ko sauf que u bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko an bɛ contexte min na ko contexte politique tɛ ka jamana gérer sisan. voilà ne bɛ k'o yɔrɔ de f'i ye bon donc maintenant n'i ye mɔgɔ caman ɲininka politicien système ancien na dɔɔni o b'a fɔ ni agression ninnu bon ni de b'a yɛrɛ k'a fɔ k'aw bɛ yen mais minnu bɛ kaso olu de bɛ tɔɔrɔ dɛ parce que ninnu t'o lamɛn yɛrɛ hali u tɛ kala don ɲinɛ ka bɛn n'o ye bon donc maintenant ne fɛ négociation ani kuma kɛcogo parce que même hier j'étais dans un débat ko non ko delili man ka kɛ ko ni ko bɛ tribunal bolo n ko hali juge bɛ delili avocat bɛ delili kɛ ko non avocat tɛ delili kɛ ko avocat bɛ fɛn wɛrɛ non ni delili tɛ a tɛ ɲɛnabɔ donc maintenant ko kɛra wagati min na ko in kɛra bon a waati dɔw n'u ka avocat ma taa Choguel fɛ yen bi yan voilà k'olu ye fonction publique fɛnw ye inspecteur des finances don k'u bilalen no touche la kɛrɛfɛ ko olu ka hakɛ u ka avocat de kumana o olu ka avocat de taara delili kɛ premier ministre fɛ a ka se k'u olu ko delili tɛ kɛ ko ne tun bɛ débat la dɔw ko delili tɛ kɛ ko delili man ka kɛ ne ko mais diɲɛ yɔrɔ bɛɛ delili bɛ bon donc ni delili kɛra k'a fɔ bon vraiment comme suspension wulila wulilen kɔfɛ donc an bɛ laɲini kɛ pour que ko in ka ban déjà réconciliation bɛ yen nɔ donc et puis EJ fɛnɛ bɛ yen olu bɛɛ bɛ se ka taa fara parti politique kan ka se ka delili kɛ k'a fɔ ko k'u bila parce que n'i y'a mɛn ko réconciliation o ye ni mɔgɔ dɔw minɛlen tɛ ni dɔw minɛlen don bon donc a ka gɛlɛn souvent et puis ne kɔni fɛ déjà minnu ka organisation ye 31 mars olu bɛ se ka gɛrɛ a bɛ delili cogo min na négociation bɛ kɛ cogo min na u ka se ka bila o fana k'u ka liberté sɔrɔ moi je pense que an kan ka taa n'o de ye mais dɔw b'a fɔ ko tribunal dun filɛ nin ye jugement i bɛ don loi dɔ kɔnɔ i bɛ bɔ loi wɛrɛ kɔnɔ an bɛ san 10 kɛ k'a sɔrɔ a ma ɲɛnabɔ donc maintenant a ka kɛ et puis kiiri yɛrɛ min ka jugu c'est à dire n'i minɛna yanni ka na kiiri tigɛla ka bolo kan ni delili kɛra voilà mais n'i donna ale ka bolo kan ka ban hali n'u y'i bila ka taa so ale b'a ka kiiri baara kɛ bon hali ni kiiri baara kɛra n'i nɔ minɛna a bɛ don i ka gafe la o bon politique mɔgɔ dun tɛ min fɛ o ye a ka fɔ ko i ka gafe kɔnɔna na k'i minɛna i kiiri la a bɛ casier judiciaire a b'a nɔgɔ donc a man di mɔgɔ si ye mais aw ni EJ ka ɲɔgɔn ye la aw bɛnna mun de kan parce que kuma caman fɔra a don dɛ bon en réalité EJ taara k'a jira k'a fɔ ils sont prêts olu kɔni labɛnnen don élection kɛcogo ɲuman na u labɛnnen don k'a fɔ ko jamana ye moyen d'u ma Mali territoire bɛɛ kan bi EJ représenté len don parce que EJ talen don cogo min na EJ taara cogoya min na parti politique yɛrɛ de ye u ka mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn papier gout de papier kan morceau kan donc a fara ɲɔgɔn kan ka taa voilà donc tirage au sort de kɛra donc mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ gɛnna EJ la o balila mɔgɔw la parce que parti ba ko tun tɛ parti deni ko tun tɛ c'est pourquoi souvent ni ne ko ko Mali dessin politique a falenna fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ a falenna de parce que fɔlɔ la i tun b'a lajɛ ni EJ bɛ ta cogo min na n'o tun ye CENI ni fɛnw ye recommandation tun b'a la weleliw tun b'a la appeliw tun b'a la
donc karisa ta kɛ ta bɔ ta o t'a la tuguni donc tirage au sort de kɛra même parti minnu bɛ yen nɔ n'u créera ala ma mais hali u tɛ san 5 bɔ olu dɔw taara EJ kɔnɔna na donc n'i y'a lajɛ tuguni Mali région bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a taara o cogo kelen na hali anw yɛrɛ filɛ Côte d'Ivoire an ka parti Lumière pour l'Afrique an ye mɔgɔ sɔrɔ Côte d'Ivoire EJ taara an ka mɔgɔ min bɛ EJ la ye voilà an ka mɔgɔ don Sikaso fɛnɛ an ye dɔ sɔrɔ yen Ber an ye dɔ sɔrɔ yen ainsi de suite donc n'a kɛra tirage au sort ye garizigɛtigiw b'u ta sɔrɔ a kɔnɔ mais n'o tɛ n'a kun kɛra kɔrɔlen ye ko politique sira dɔ bolo allo téléphone na bon donc an bɛ fɛ i ka karisa bila yen donc olu de tun bɛ kɛ fɔlɔ la donc ni ne ko ko yɛlɛma kɛra i bɛ nin yɔrɔ ninnu de ye k'a fɔ ko yɛlɛmaw bɛ ka kɛ et puis fɛn min ye EJ yɛrɛ fɛnɛ EJ kun tɛ yen EJ ye ko kura de ye donc EJ ye ko kura min fɛnɛ ye i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ si tɛ se ka pression k'u kan ka se à un certain niveau parce que bɛɛ ka mɔgɔ b'a kɔnɔ yen hali n'a kɛra a b'a mɛn donc EJ nana k'a yɛrɛ présenter k'a fɔ aujourd'hui u ye moyen sɔrɔ u labɛnnen don k'a fɔ élection ka kɛ mɔgɔ dɔw ye question fɛnɛ poser k'a fɔ ko est ce que ko EJ de kan ka élection date proclamer bon donc o yɔrɔ la élection mɔgɔ min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni jatew b'i bolo ni jateminɛ b'i bolo i b'a dɔn k'a fɔ ko EJ tɛ se ka élection proclamer n'a ma fɔ a ye ko a ye taa fɔ ko nin don parce que a tɛ taa musakaw kɔ donc ne ko EJ président k'a proclamer k'a fɔ ko sini an bɛ taa élection na a bɛ wari bɔ min wari dira ale yɛrɛ ma k'a ka so a sigiyɔrɔ labɛn donc mɔgɔ min ye wari d'a ma k'a ka sigiyɔrɔ labɛn a b'o de ɲininka élection bɛ se ka kɛ don min na donc o b'a sɔrɔ wariw bɛ yen moyen minnu kan ka bila en place urne ta cogo mais comme a fɔra bɛɛ ɲɛna ko EJ ye kelen na a b'a kelen na de ale yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ a ka musaka ko n'a ka ko bɛɛ lajɛlen mais est ce que o man k'a to EJ ka se ka baara k'a yɛrɛ kolo la wa k'a sɔrɔ a ma mɔgɔ ɲininka hali n'a bɛ ɲɛfɔli kɛ gouvernement ye parce que ani gouvernement fana bɛ jɛ ka kɛ yan'a ka kɛ structure kɔkɔlen min bɛ i fanga jigin gouvernement fana kan. bon en réalité mɔgɔ b'a fɔ ko EJ bɛ se ka bɔ ka kuma a kelen na a tɛ se o n ko dɔ de pour le moment mɔgɔ de EJ yɛrɛ sigi n'o ye administration territoriale ye EJ yɛrɛ ka mɔgɔ minnu taara région ni capitale kɔnɔnaw la jɔn de y'a surveillance kɛ c'est l'administration territoriale donc n'i y'a jateminɛ administration territoriale tɛ se ka bɔ a la wa hali ni bɛnkan bɛ kɛ hali don min na suspension bɛ kɛ jɔn de y'a kɛ administration territoriale de y'a demande kɛ k'a bila ka taa présidence la conseil des ministres la o y'a ta bon donc n'i ye EJ ta k'a lajɛ diyagoya conseil des ministres bɛ se k'a fɔ bon donc u bɛ bɛn a la k'a fɔ EJ mɔgɔw ɲɛna bon donc a bɛ se ka élection date fɔ ko nin wagati in na élection bɛ se ka kɛ donc an kɔni b'a dɔn k'a fɔ élection kɔni c'est imminent an bɛ se k'a fɔ à tout moment a bɛ se ka cun mɔgɔw kan komi a bɛ se ka délai ta k'a fɔ k'a bɛ budget kɔnɔ u y'a bila budget kɔnɔ ou b'a bila budget kɔnɔ état bɛ se ka na ni décret ye k'a fɔ ko bon ko élection kow labɛnna donc allons-y aux élections. mais aw ye mun fɔ parce que sisan fɔra ko élection kelen pe dɔrɔn de bɛ yen présidentielle EJ yɛrɛ ye mun fɔ aw ye ale kɛcogo la a n'a bɛna labɛn cogo di. donc en réalité EJ tun mana explication b'a la EJ nana de parti politique k'u dɛmɛ conseillers la u ka hakilinaw na donc olu fɛnɛ ka sigicogo a n'u ye état y'u accompagner réellement u nan'o fila de fɔ donc parti bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na u ka baara in bɛ ɲɛ u bolo cogo min na yanni élection waatiw cɛ proposition bɛɛ ka kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka proposition k'u ye i ka proposition k'u ye pour que au moins u fana bɛ se ka o fara u ka dɔntaw kan cogo min na ka se ka baara kɛ n'o ye baara min bɛ se ka jamanadenw nafa donc kuma bolilo de kan. mais Martin an ye a ye k'a fɔ halisa hakililatigɛ mana sira dɔw fɛ peut-être que bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ dɔɔni parce que comme kunu conseil des ministres la loi organique caman kuma fɔra est ce que u y'a fɔ aw ɲɛna kalata yɛrɛ bɛna kɛ cogo di députés bɛna ta cogo di sénateurs bɛna ta cogo di est ce que Mali bɛɛ de bɛna kɛ 19 régions wa ou bien a bɛ dan région 9 kɔrɔlen ma. bon en réalité an ka baro kan ka bolo de kan e filɛ ka mun fɔ da ma se o ma o alors que o de ye logique ye moi c'est ce que j'ai souligné ce jour là ne ko bon kuma kan ka boli fɛn naani de kan présidentielle législative municipale ani sénatoriale donc normalement o fɛn naani o tun b'an de da ɲɛkɔrɔ an ka kuma kɛ o kan parce que moi je sais que comme n y'a f'i ye cogo n'olu yɛrɛ yira an na k'a fɔ o près la donc maintenant deuxième rencontre min n'an kan k'o kɛ après la suspension a bɛ se ka boli nin fɛn naani kan soit gouvernement bɛ se ka proposition k'u ye k'a fɔ donc an bɛ fɛ ka taa ni présidentielle ye donc n'an bɛ taa ni présidentielle ye a kan ka taa ni sira minnu ni sira minnu ye donc on a besoin aussi de vos contributions pour que an ka kɛ a ka ɲɛ ni présidentielle banna an bɛ taa ni mun ye o fana bɛ tugu o la ainsi de suite je crois que nin kɔfɛ an bɛ se ka rencontre wɛrɛ bɛ sɔn ka na pour que ka se parce que olu dɔrɔn tɛ se ka décider o parce que hali n'u y'a u kɛlen b'o kɛ cogo ni politiciens ta la sans les politiques on peut pas construire un pays hali palais kɔnɔna la bi président a bɛ sɔrɔsiya la o ye tiɲɛ mais a bɛ ka manager voilà a bɛ ka politique baara kɛ donc fɛn minnu bɛ yen a bɛ politique jɔyɔrɔ de voilà gɛlɛya bɛ minnu kan jiko la a bɛ ka taa ji d'olu ma o ye politique donc n'olu tora ji ntanya la olu fana ka kɛlɛ olu bɛ fara kɛlɛ kan donc a b'a dɔn il y a ce problème donc fɛn min ye courant ko ye a y'a jija ka taa panneau ɲini ka na n'olu ye
donc maintenant n'o fana sera ka ɲɛ sɔrɔ o tɛ yan parce que o bɛɛ de ye politiki ye parce que dɔ ninnu ma ɲɛ donc an bɛ dɔ wɛrɛ lajɛ n'o ɲɛna on verra bien. mais e yɛrɛ bolo est ce que ni EJ tora a kelen na i n'a fɔ sɛbɛnw kan a bɛ cogo min a bɛ se k'i jɔ a kolo la ka baara in kɛ k'a sɔrɔ a ma sara gouvernement na wa i n'a fɔ an b'a jɛkulu tɔw ye cogo min diɲɛ fan tɔw fɛ. o tɛ se ka kɛ kɛcogo t'a la yɛrɛ parce que n'i y'a mɛn ko EJ yɛrɛ musakaw de don voilà élection tɛ taa musaka kɔ donc maintenant ni état m'a fɔ ko nin bɛ yen nin moyen bɛ yen nɔ i ka baara kɛ n'a ye o tɛ se ka kɛ o kɔni ils sont autonomes proclamation des résultats la parce que mɔgɔ tɛ se k'u bɔ yen parce que u nana cogo minnu ni fɛn minnu na donc voilà u bɛ se ka ko dɔw jala tigɛ k'u ja o kan hali o yɛrɛ politique ye politique de ye wa élection ye élection de ye donc n tɛ don kɔnɔna la quoi politique ye politique ye élection ye élection ye donc maintenant u kɔni u ye expérience mun ta nin ye ka se ka nin dilan moi je sais que u bɛ se ka réussir a kɔnɔ parce que a mɔgɔw taara cogo minnu na si tɛ si dɔn bɛɛ nana sira dɔ fɛ donc n'an taara n'a sira kɔni ye a bɛ se ka kɛ a bɛ ɲɛ parce que ne b'a dɔn aujourd'hui transition bɛ ka diriger ni tenitigiw ye bon donc ni wagati dɔ sera a bɛ se ka kɛ u bɛ tenni bila u bɛ kɛ civil ye a bɛ se ka kɛ civil dɔ fana bɛ na bon a bɛ ɲɛ o fana bolo parce que ne ye ko dɔ kɔlɔsi mɔgɔ mɔgɔ ni nana ɲɛmɔgɔ la fo mɔgɔw k'i kɛlɛ de fo ka na ni opposant ni ko ninnu dɔw ye alors que mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ tout en disant tes vérités à la personne an bɛ ka nin min kɛ a man ɲi a bɛ tan a bɛ tan mais opposant voilà hakilina yɔrɔ bɛ se ka kɛ mais n tɛ bɔ opposant fana kɔnɔ o fana ye ko wɛrɛ de ye quoi donc je sais que baara o baara bɛ i m'a ye hali i bɛ ka avion na mɔgɔ tun b'a fɔ ko avion sanna ko i bɛ ka taara wari lafili mais bi jɔn bɛ ka yala kɔnɔ anw de bɛ ka yala kɔnɔ mais avion problème kɛra min ye dɔrɔn a prix cayara donc o yɔrɔ la sɔngɔ kelen ma dɔn a la voilà o yɔrɔ la tribunal de kan k'o mɔgɔw minɛ k'olu juger k'an ka wari b'u poche kɔnɔ k'a bila jamana caisse la sinon a sanna kun min na o ɲɛna donc maintenant EJ fana mun sigilen filɛ nin ye a tɛ sigi nin transition in kama a bɛ sigi de pour l'éternité même ni anw ka génération tɛ yen don min na donc denmisɛnnin minnu bɛna nin kɔfɛ olu bɛ se ka expérience sɔrɔ ka EJ ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ ka accompagner mais tout en prenant en compte anw ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ donc moi je crois que an kan ka jamana de lajɛ k'an yɛrɛ ka besoin personnels ka dɔɔnin b'o fana na quoi. ayiwa mais Martin i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna na ko ni parti politique tɛ baara ka gɛlɛn an ka jamana kɔnɔ a bɛ n'a fɔ i ka kuma in ye tiɲɛ parce que suspension wulili ni sisan cɛ hali structure minnu bɛ yen n'olu kan ka baara wɛrɛ kɛ u bɛ k'u sinsin aw kan charte min kan ka bila accord nɔ na o bɛ ɲɛbila baaraw fana ɲɛmɔgɔ ye weleli kɛ aw n'olu fana bɛnna mun kan. bon en réalité olu fana n'i y'olu ka citation lajɛ mais ne ɲɛ bɛ ko dɔ la kojugu tɛ kosɛbɛ parce que charte ni an ye rencontre ni fora ni fɛn fɛn kɛ Mali kɔnɔ yan a document de bɛ a ka ca kosɛbɛ donc je crois que u y'olu bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan a di ninnu ma k'u ka a bɛɛ lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ komi a bɛɛ ye maliyɛnw ka kuma de donc i b'a dɔn école ko kɛra états généraux de l'éducation kɛra a kɛra administration fɛn bɛɛ kɛra donc a bɛɛ de dira ninnu ma sisan u k'a jate minɛ minnu bɛ se ka kɛ ni jamanadenw kumakanw don a n'olu yɛrɛ ye mun kɛ fɛnɛ donc a kɛ document ɲuman dɔ ye baara ka kɛ n'o ye jamana ka jɔ ni o ye parce que ni dun ye sigi ka kuma ninnu caman lajɛ a ye Mali bɔ bolola yɔrɔ dɔw la sanuko ninnu siraw fɛ ani an ka miniko ninnu sira fɛ parce que jamanadenw parce que hali n'i taara k'i bɛ min ka contrat kase n'aw k'a bɛ kuma ko non ko jamanadenw don ko ka bɔ k'anw fanga k'anw se t'a la donc i bɛ dogo o fɛn papier ninnu kɔfɛ je crois que dialogue mun ni olu daminɛna n'o ye ka jamanadenw labɛn n'o ye ka réconciliation fana kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o min taara ka kalifa Yusufu Mayiga la je sais que mɔgɔ min don quand même a fɛnɛ a ka ko sincère don c'est vrai an n'u ka ko ninnu an tɛ ligne kelen kɔnɔ kosɛbɛ mais munna an n'u tɛ ligne kelen kɔnɔ bon an tɛ ligne kelen kɔnɔ ni yɔrɔ mun ye i b'a jate minɛ k'a fɔ n'i ye politique mɔgɔw wele k'a fɔ ko i n'u ka kuma donc i b'a sɔrɔ kuma dɔw bɛ na a kɔnɔ kuma minnu man ɲi bon ale dun fana ye mɔgɔ min ye a ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna salle kɔnɔ o don na dɛ non a fana tɛ sɔn non a tɛ sɔn mɔgɔ min don c'est quelqu'un il blague pas quoi donc n'a bɛ kuma a bɛ kuma ni tiɲɛ de ye tiɲɛtigi don dɛ bon mɔgɔw n'i bɛ kuma ale fana fɛ f'i ka kuma n'i ka kuma ni argument ye argument min ni faamuya b'a kɔnɔ donc i b'a ye k'a fɔ a fɛnɛ a tɛ sɔn wa tɔgɔ min dara ko Pinochet hali ni Pinochet tɛ kɔni mɔgɔ min il est rigoureux aussi dans le travail mais finalement aw n'u bɛnna mun kan u ko k'aw ka mun de kɛ bon u ye papier de d'an ma k'an ka taa an réfléchir questionnaire don an question de b'a kɔnɔ donc an bɛ question ninnu jaabi k'a c'u ma d'ici une semaine pour que u fana b'a lajɛ k'a fara u ka dɔntaw kan toujours démarche min don démarche ɲuman don parce que u mago bɛ jamanadenw ka hakilina ta ɲuman de la donc parti politique ta bɛ ten société civile ta bɛ ten
maintenant sénégalais fana ta bɛ ten donc je crois o ye questionnaire in di bɛɛ de ma o bɛɛ lajɛlen ka t'u ka hakilinaw sɛbɛn a kɔnɔ k'a sɔrɔ ka jɔyɔrɔ to n k'i ma u bɛna synthèse de kɛ document fɛn fɛn kɛra Mali tɔgɔ la u bɛna o de synthèse kɛ sisan ka sɔrɔ k'o proposer pour que baara ka kɛ n'o ye mais ne kɔni y'a ye cogo mun na c'est vrai ni mɔgɔw y'u ka hakilina ta di transition bɛ baara kɛ n'a ye bon mɔgɔ min bɛna sigi président la n'o kɛra transition mɔgɔ ye donc a bɛ baara kɛ ni o ye o de bɛ k'a tigi ka programme de société donc n'a kɛra fɛn ɲuman ye an bɛ bɔ mais n'a kɛra fɛn jugu ye an bɛ sɛgɛn dɛ donc an bɛ dugawu de kɛ Ala ka kɛ fɛn ɲuman ye. An y'a ye k'a fɔ samiya donna samiya ko ale ni sɛnɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ nin waati laban in na i ka laseliw la i da donna sɛnɛko kuma na kosɛbɛ n b'a dɔn fana ka kuma min na an kun bɛ tile la i delila ka na jateminɛ caman kɛ yaasa denmisɛnninw yɛrɛ bɛ se ka sɛnɛ ta ba la cogo min na dugukolo ni ji min b'an bolo ka kɛ n'o ye bi ne y'i ka kuma min lakɔlɔsi o ye k'a fɔ dunkasa sabatili bɛ se ka kɛ an yɛrɛ fɛ yan n'an y'an sɛbɛ dɔn an yɛrɛ ma i hakilina yɛrɛ i tun bɛ fɛ ka mun yɛrɛ de ɲɛfɔ pour que jamanadenw k'a faamuya ni samiya donna in na. Voilà, ok, merci Kassim. I b'a dɔn Kassim n'i ko k'i bɛ sɛnɛko kuma fɔ i b'a ni terrorisme de lié ɲɔgɔn na yɔrɔ an ka togoda ninnu na i b'a dɔn rebelle ninnu djihadiste ninnu u ɲɛ tana yɛrɛ de ye furu ye n'o ye dɔrɔn u b'a jeni kun min na i b'o kun dɔn u b'a jeni de pour que an ka siri tubabu la parce que ni kɔngɔ y'aw minɛ sisan u bɛ sɔrɔ ka ɲɔ kɛ mɔbiliba kɔnɔ ka na d'aw ma remorque ko groupe alimentaire u ka fɛn u ka organisation tɔgɔ ye di programme alimentaire donc u bɛ na n'u a ye o de la quoi donc c'est pourquoi u b'an ka sɛnɛfɛnw jeni donc n'i ye Kayita jeni i tɛna se ka Buguni ta sɔrɔ n'i ye Buguni ta jeni i tɛna se ka Sikaso ta sɔrɔ donc il faut que jamana yɛrɛ de ka sɛnɛ yɛrɛ bila en valeur parce que diɲɛ kɔnɔ tant que adamaden ka ca balo tɛ se ka jɔ fɛn bɛɛ bɛ jɔ fo kɔnɔbara donc anw kan ka kɛ producteur de parce que an tɛ avion dilan an tɛ train dilan an tɛ nɛgɛso dilan donc an bɛ se ka mun de dilan n'an b'o exporter k'o feere n'a bɛ nafa se anw ma o bɛ se ka kɛ sɛnɛfɛnw de donc dugukolo b'an bolo jeunesse b'an bolo mɔgɔw b'an bolo donc an bɛ se ka mun de kɛ sisan n'an ka sɛnɛ bɛ taa ɲɛfɛ premièrement mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ma taa école la u kan ka a kɛ de Mali région 19 de maintenant sisan a bɛ fɔ de sɛnɛbulon kalanso de don quoi a bɛ kɛ sɛnɛbulon quoi donc o bulon in mɔgɔ mɔgɔ bɛ taa kalan k'a kɔnɔ o bɛɛ bɛ taa sɛnɛ formation ni sɛnɛ kalan de k'a kɔnɔ donc o ye minnu ma kalan o y'olu ka côté maintenant minnu ye Katibugu kɛ déjà Katibugu jɔra pour que ka se ka mɔgɔw former ingénieurs ani techniciens sɛnɛko sira fɛ donc o mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ olu kan ka ta de sisan k'u nombre ta k'u bila ka taa dans les régions donc maintenant chaque région maintenant ils vont créer 20 villages agricoles sisan dugu mugan bɛ ta sisan Sikaso mara la donc dugu mugan in kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ e bɛ bɔ Danɛriso ne bɛ bɔ Kilela ne bɛ bɔ Subakasoni ainsi de suite o dugu ninnu bɛ ta ten sisan 2 milliards bɛ di e ma e ye ingénieur agronome donc e bɛ pomme de terre dɔrɔn de expérimenter i ka yɔrɔ la ye donc ne bɛ fini de kɛ nin bɛ malo de kɛ nin bɛ ɲɔ de kɛ donc 40 villages 20 villages déjà par 2 millions ça fait 40 milliards donc n'o dira région 17 in ma région 19 in ma donc o de bɛ kɛ 760 milliards ye donc n'o kɛra dɔrɔn i b'a ye wari bɛ circuler an ka togodaw la hali kana denmisɛnninw nɛgɛ k'u enrôler k'u don terrorisme na i b'a ye mɔgɔ caman bɛ muruti donc i b'a kɔlɔsi fɛnɛ an tun bɛ élevage ye fɔlɔ la il y a longtemps i tun b'a ye quartier kɔnɔ mɔgɔkɔrɔbaw ko taa vétérinaire wele ka na donc i b'o fɛnɛ ɲini sisan i ɲɛna i t'o ye quartier kɔnɔ vétérinaire tɛ yen parce que vétérinaire joli de i ka quartier kɔnɔ a ka dɔgɔ dɛ alors que fɔlɔ la i tun b'a fɔ ko vétérinaire dɔrɔn i b'a ye mɔgɔkɔrɔbaw bɛ ci ko taa vétérinaire wele karisa fɛ i b'a sɔrɔ olu taara min o kumana o sogo tun bɛ lajɛ o waati o sogo ni bi sogo ou bien ta ka ca n'a ye dɛ voilà bi da ka ca n'a ye mais est ce que an bɛ ka ni tiɲɛ don ko vétérinaire ko tun ye tiɲɛ mais est ce que an bɛ ka sogo min dun est ce que sogo ɲuman don ɲininkali bɛ yen dɛ voilà ɲininkali bɛ yen donc bagan su tɛ ye Bamakɔ sisan voilà vétérinaire tɛ yen minnu taara ingénieur kɛ u caman bɛ sugu kɔnɔ transitaire ni baara wɛrɛw la donc maintenant ka taa kalan kɛ ka tila ka t'i yɛrɛ sɔrɔ ko wɛrɛ kɔnɔ donc i b'a jateminɛ fɛnɛ Musa Tile la ka daminɛ Moro Tile la ka na Musa Tile la ka na o wagati ninnu lajɛ i b'a ye k'a fɔ sɛba n'a den tun bɛ yen an ka camion min tun bɛ taa kɔɔri ta burusi kɔnɔ bon kɔɔri ta mobili tubabuw y'a nafa de ye ka sɔrɔ k'a suspend Kassim parce que u y'a suspend pourquoi parce que o de tun b'an ka togodaw dayɛlɛ k'u bila ɲɔgɔn na parce que i tun bɛ sirabilennin bɛ bɔ ka bila duguw ni ɲɔgɔn cɛ donc e bɛ tomati sɛnɛ i bɛ gɔyɔ kɛ i bɛ se k'a ta k'a siri nɛgɛso la ou bien moto ka taa feere duguba kɔnɔ mais sisan o jɔlen o sɛba n'a den ko jɔlen sisan est ce que o accès bɛ yen tuguni wa
ji ye siraw datugu yiribolo ye siraw datugu donc village isolé là il faut que état de ka moyen bila en place pour que se k'o baara kɛ donc village dɔw fana bɛ yen nɔ u bɛ engrais mun d'olu ma engrais dɔw périmé don u bɛ CMDT sɛbɛn a la a dɔw kan donc o engrais minnu bɛ yen n'a périmé a bɛ ja a bɛ kɛ comme gabakuru donc ne t'o kɛ sɛnɛfɛn kɔrɔ o bɛ mun produit rien alors que an jamana de jamana min n'a bɛ fɔ depuis bi tɛ ko Mali sɛnɛ baganmara ani mɔni k'an k'an wasa don o de la k'an k'an k'o de la baara donc fo bi engrais usine joli b'an bolo yan ko Mali yɛrɛ tɔgɔ la engrais usine don donc an bɛ sɛnɛ kɛ n'a ye an bɛ tila k'a reproduire ka tila k'a feere mɔgɔw ma o joli bɛ yen donc il faut que an ka baara kɛ k'an yɛrɛ bɔ jɔnya juru kɔnɔ n y'o de fɔ transition ye libération transition de ye n'a mɛ k'u ye transition libération transition ye pomme de terre kilo 150 100 a bɛ taa fɔ 180 la souvent bon donc n'i ye nin bɛɛ lajɛ a sɔrɔli ka gɛlɛn dɛ voilà donc n'i ye nin bɛɛ lajɛ pomme de terre yɛrɛ ye mun ye est ce que pomme de terre sɔrɔli kan ka gɛlɛya est ce que malo sɔrɔli kan ka gɛlɛya k'a daminɛ san ka taa bila fo Moti n'i y'a plaine lajɛ han Kasim e yɛrɛ yalala dɔrɔn i bɛ Mali dɔn dɔɔnin donc maintenant n'i ye yen lajɛ n'i ye Tombouctou lajɛ plaine minnu bɛ Tombouctou han Lagoro ninnu ka taga donc i b'a dɔn k'a fɔ ko dugukolo bɛ anw bolo Gunam yɛrɛ office d'hygiène ɲɔgɔnna de bɛ Gunam voilà donc n'i taara Manden fana plaine lajɛ i bɛɛ ye fala ye a bɛɛ ye fala ye bon fala min bɛ Mali yɛrɛ territoire kɔnɔ c'est trop mais mun de b'a to a tɛ se ka ɲɛ il faut mettre les gouverneurs dans le travail donc état kan ka gouverneur de bila dans les conditions ka moyen d'où ma tel que filɛ ka village agricole créé faut tantôt ça ni état yo expérimenter ça dans chaque région 40 milliards ka gouverneur bila ka compétition ni ɲɔgɔn cɛ ni minnu ta ɲɛna donc d'emblée président yɛrɛ bɛ visite kɛ olu ka chantier la olu ka fɛnw lajɛ 2 milliards par village agricole a bɛ mɔgɔ joli mais est ce que k'anw to wari donni na kɔɔri la an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na parce que an bɛ wari kɔɔri tɛ dun mais an bɛ k'an ka wari don kɔɔri la et puis an t'a sɔngɔ sigi bon kɔɔri kun ye k'an segin kɔ de mɔgɔ caman t'o dɔn quoi kɔɔri b'anw na segin kɔ de parce que ni l'homme qui a faim n'est pas libre donc ni kɔngɔ b'i la dɔrɔn liberté t'i la donc maintenant tɔw bɛ mun de ɲini sisan n'u ko wari bɛ kɔɔri la valeur bɛ kɔɔri la u yɛrɛ bɛ kɔɔri sɛnɛ o kɔɔri ba b'u bolo yen mais anw de bɛ to k'a fɔ anw ye premier an deuxième o ye denmisɛnnin jeu de ye donc anw kan k'an ka coton de kɛ k'an yɛrɛ la baara k'a nafa se anw yɛrɛ o la an ye premier parce que an bɛ t-shirt dilan an bɛ paille minnu dilan an fɛ yan nɔ olu bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan donc an bɛ fini kɔrɔ fini fɛn fɛn don a bɛɛ bɛ dilan yan bon anw ka kɔɔri donc e bolo an ka kɔɔri premier ni fɛn ninnu tulonkɛ don nafa foyi ouais c'est pour nous faire dormir ko e premier e tɛ wari sɔrɔ kɔɔrisɛnɛlaw kuma la u b'u sigi fo samiya wɛrɛ donc tu ka wari sɔrɔ voilà donc ni ka sɔrɔ transformation tun bɛ kɛ hali an fɛ yan donc a nafa bɛ se an ma donc kɔɔri yɛrɛ an b'a fɔ cogo min na k'a fɔ an ka kɔɔriw bɛ taa kɔfɛ an ka nin bɛ taa nin kɔfɛla la ko ne bɛ dɔ dɔn sɛnɛkɛla den dɔ a ko ale fa b'a ka taa kɔɔri sɛnɛ la k'ale b'a k'ale tɛ taa kɔɔri sɛnɛ la ko parce que ni tilema bɔra ale de bɛ tila ka wari ci ka na donc ale bɛ taa ɲɔforo de la donc ale fa tɛ bɛn quoi sisan ni tilema bɔra sisan ale de bɛ tila ka baara kɛ ka du balo alors que u bɛ du orienter kɔɔri kan o donc maintenant sisan ale de bɛ tila tuguni ka na tilema baara kɛ ka wari ci ka taga so donc n'ale taara samiya la sisan ale b'a fɔ a fa ɲɛna k'ale tɛ taa kɔɔri foro la donc ale bɛ taa ɲɔforo de la donc u ma bɛn donc maintenant bɛɛ n'i ka logique don bon état de kan ka valeur don malo ɲɔ fini kaba donc n'anw sera ka valeur don la i bɛna ye k'a fɔ production bonya mais mɔgɔ minnu fana b'a kalan Katibugu fana kan ka labonya de IPR Katibugu kan ka labonya de ka mɔgɔ bila bolo ko mɔgɔ talen n'u sigi u ka kɛnɛ kan de n'i tɛ baarakɛla mɔgɔ bɛ sigi kasi mɔgɔ bɛ siyɔrɔ ɲini na bon donc ni aw tɛ ka baara kɛ sotiba ferme ma occupé yan donc ma sotiba papier bɔ donc c'est pour vous dire que voilà donc maintenant jamana ko de don quoi donc n'aw tɛ baara kɛ min na o tiɲɛnen de don donc il faut que u ka mɔgɔw bila baara de la e ma ye mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ diplôme sɔrɔ Mali kɔnɔ yan ka t'u sigi so kɔnɔ u bɛ tila ka yɛlɛma u bɛ taa masɔnkɔrɔ baara kɛ ka tila ka kɛ manœuvre ye ka u to la ka kɛ maçon siɲɛ kelen u ka diplôme bɛ ɲin'o kɔ donc il faut pas que an ka mɔgɔw de former k'u kalan ka tila ka t'u bila so kɔnɔ tuguni ka tila ka kɛ gɛri kɛlɛkɛminɛ ka ɲɛsin anw ma donc c'est pour vous dire que an bɛ yɔrɔ min na bi sɛnɛko sira fɛ donc Mali kan ka investir sɛnɛ sira fɛ hali ni ye sɛnɛ wari dunna 9 milliards 10 milliards tunna c'est parce que baara de tɛ k'a la wari bɛ d'e ma sɔgɔma ko ka sɛnɛ kɛ n'a ye sufɛ dɔ bɛ taa wari bɛ d'i ma sɔgɔma sufɛ i bɛ taa randi min y'a d'i ma o baara bɛ ɲɛnabɔ wa donc Mali tun bɛ ten de donc f'an ka b'o de kɔnɔ et que minnu ye min kɛ minnu ye mun kalan kɛ donc olu ka orienter vers ça c'est pourquoi Mali bɛ yɔrɔ min na bi Modibo Keyita tun b'o de fɔ k'ale ka jamana ye jamana d'ouvrier de ouvrier jamana bi n'i taara Sugunikura la moto critère sɛnɛkɛ bolola fɛn ninnu tracteur saridaba ninnu ni fɛnw foyi tɛ Sugunikura mɔgɔw tɛ se ka mun dilan mais pourquoi état tɛ se ka u dɛmɛ k'u accompagner ka yɔrɔ dilan u ye yɔrɔ min n'u bɛ wasa a kɔnɔ
pour que se ka u ka akila n'u ka kodɔn ka lawaleya ka ɲɛ mais n'i y'u lajɛ bi u bɛ yen sini u tɛ yen wa u sigilen bɛ u kɔnɔna fililen don donc o bɛɛ de ye sɛnɛ dɛmɛli ye fo aw yɛrɛ ka se ka sɛnɛkɛminɛnw dilan aw yɛrɛ ye min b'a to aw bɛ se ka sɛnɛ ka sɔrɔ a ma siri mɔgɔ la n'i y'a lajɛ bi dɔw bɛ ka saridaba sigi katakatanin na ka sɛnɛ kɛ n'a ye bon donc an ka mɔgɔ min voilà donc maintenant il est temps que minnu yɛrɛ b'o domaine kɔnɔ état k'u accompagner donc budget mana na sɛnɛ sira fɛ minnu b'a minɛnw dilan minnu bɛ baara min kɛ dɔ ka di bɛɛ ma pour que au moins an ka se ka développer an ka k'an yɛrɛ ye ka sɔrɔ an ma taa dépend mɔgɔ la hakilina in ka ɲi n'i y'a ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ an bɛ sɛgɛnnen don c'est que fɛɛrɛ min sigilen don sen kan ko ka sɛnɛ yɛrɛ don ba la o bɛ sɛnɛ yɛrɛ ɲɛnabɔbaw o b'olu balo ka tɛmɛ foro ni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kan n ye misali kelen di ma dɔrɔn a ka kɛ dɔrɔn an k'a fɔ ko bɔn ko ɲinan an bɛ kaba sɛnɛ maa min bɛ ta sisan ko ka kaba sɛnɛ valoriser Mali jamana bɛɛ kɔnɔ k'a don ba la ale kan ka bolofaraw sigi n'ale sigira Bamakɔ yan ale bɛ bolofara sigi Segu Segu ta fana bɛ bolofara sigi Ɲɔnɔ Ɲɔnɔ ta bɛ tila ka taa sigili daminɛ dugumisɛnw ni fɛnw na o wari min bɛ taa o la dɛ o de tɛ taa foro yɛrɛ kɔnɔ nɔgɔ min bɛ di ko sɛnɛkɛlaw ta ye nɔgɔ ye nɔgɔ k'a daminɛ Bamakɔ yan ne e k'a jateminɛ dɔrɔn n'i bɛ mɔgɔ dɔ Baginda o ɲininka ko est-ce que u delila ka nɔgɔ sɔrɔ wa gouvernement bɛ min di ko a yɛrɛ y'a sɔngɔ nɔgɔya n'a taara se olu ma tuma o tuma u b'a san sɔngɔ min na o hali ka taa sugu ta san o ka fisa i k'i sigi ka gouvernement ta kɔnɔ mais mɔgɔ wɛrɛ tɛ k'o k'olu la ye u yɛrɛ ka tɔn sɛnɛkɛla jɛkulu min sigilen don u ka duguw la yɛrɛ olu de bɛ ka nin kɛ u la mais mun b'a kɛ parce que ɲɛmɔgɔ minnu bɛ nin fɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan olu tɛ fɛn fɔ olu tɛ fɛn fɔ mun na parce que olu yɛrɛ ta b'a la de sinon e ye ne bila ci la ci jaabi kan ka na ni min ye ne tɛ ka na n'o ye san o san an bɛ min don sɛnɛ na n'an y'o jateminɛ ka sɛnɛ jaabi lajɛ a bɛ kɛ dɔrɔn sɛnɛ bɛ ban dɔrɔn i bɛ mun bɛ mɔgɔ da sunkalo mangɔnɔ sunkalo gouvernement kelen bɛ tila tuguni ka wari ta tuguni k'o di k'u kana ni malo ye k'o exonérer an ye mun sɛnɛ o taara min donc dɔ ye malo cini ma ka bɔ États-Unis Mali de sɛbɛnlen b'a kan donc mais u b'a ta Mali la u t'a transférer mais a malo bɔrɔ sanfɛ Mali de b'a kan ko fabriqué o Mali u t'a bila bɔrɔ de kɔnɔ donc e filɛ ka hakilina min fɔ tantôt sisan n'i ye e ka nin idée lamɛn a bɛ taa min i b'a dɔn anw ma deli ka sɛnɛ yɛrɛ ɲɛɲini ayi non problème yɛrɛ ye mun ye an ma deli k'a ɲɛɲini e ma jɛgɛ tunun ne yan jɛgɛ foyi t'an ka ji la mɔgɔ min kan ka to jɛgɛw bali ka sa ka taa mɔgɔw bali u kana ji tiɲɛ o yɛrɛ o bɛ yen wa o tɛ yen wa mɔgɔ si t'o dɔn donc maintenant sɛnɛ fɛn bɛɛ bɛ ten bon misiw tun bɛ nɔnɔ min bɔ fɔlɔ la dumuni yɛrɛ tɛ baganw na baganw tɛ kɔlɔsi voilà baganw tɛ kɔlɔsi pikiri tɛ k'u la e ma hali bi fulakɛ dɔ y'an wele a ko n'an ma ɲɛ olu ma k'olu ka misiw bɛ ka to kun birilen dumuni na k'u bɛ ka taa don an dafɛ jamana dɔ kɔnɔ ko parce que ko bagan dumunikɛyɔrɔ yɛrɛ t'an ka jamana kɔnɔ dumuni kɛnɛ minnu bɛ latigɛ ko an dafɛ jamanaw de b'o kɛ k'an ka baganw minɛ ka taga ye wa b'a fɔ fana k'an ka baganw bɛ taa dumuni na ni samiya sera u kan ka segin samiya segin wagati u bɛ tila k'u ka da tugu tuguni bon anw ka fɛnw problème yɛrɛ yɛrɛ ye mun ye a fɔ man di dɛ mais bi n'i ye Mali sira o sira ta ɲangini tɛ yen maaw tɛ ɲangi quoi bon vraiment nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Martin de don parti lumière ɲɛmɔgɔ don an ka a mago to zen a tɛna segin a kan yanni Martin ka na Kassim y'a kɛ yanni Kassim ka na Keba y'a kɛ Keba yana Falaye y'a kɛ bon donc finalement i bɛna jɔnni ɲangi donc ni ɲangini tɛ yen mɔgɔ b'a fɛ n bɔra sisan ka communiqué kala ko accident kɛra i bɛ nin communiqué ɲɔgɔnna 100 ta ministère kelen in kɔnɔ a bɛɛ duguma u b'a fɔ ko enquête dayɛlɛ la nka enquête jumɛn a jaabi kɛra mun ye ministre yɛrɛ b'a sɛbɛn k'a bila ka taa dɔrɔn an k'a kɛ forme n'i ma farati yɛrɛ u bɛ dugu tɔgɔ dɔrɔn de yɛlɛma sinon a bɛɛ y'a communiqué kelen ye mais ɲangini tɛ yen tant que o tɛ yen denmisɛnninya la n ko mɔgɔ b'o de fɔ ko denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de ye n'i y'a lamɔ cogo min na a bɛ kɔrɔbaya n'o cogoya de ye ni mɔgɔw bɛ yen foyi tɛ fɔ u ye i b'a ta dɔrɔn hali baarakɛyɔrɔ la dɔ bɛ taa a bɛ fɛn dɔ kɛ u b'a fɔ ko non vraiment stagiaire de don ne tun y'a bila nin na mais e de bɛ sanctionné o a ma fɔ ko stagiaire ka sanctionné o stagiaire nana ka na baara dege de le fɛ e min y'a tiɲɛ e min ye ɲɛmɔgɔ ye a bɛ yira e de la ko ɲangini bɛ a ko la mais anw fɛ yan pour que ɲangini ka kɛ a ma nɔgɔn dɛ
ni k'i bɛ Martin kɛ ne yɛrɛ de bɛ taa n ko vraiment n ko kunu sɔrɔ a tun bɛ ne yɛrɛ de fɛ yen an mɛnna baro la vraiment a y'a mago to c'est comme ça an ka jamana kɛcogo de don an bɛɛ de b'a kɛ mais tant que an ma b'o la mais a ka gɛlɛn i b'a dɔn ko problème ye min ye ni i ye sɛnɛkɛ cikɛda ɲɛmɔgɔ ye fɔlɔ yɛrɛ n b'a fɔ a bɛɛ kelen kelenninw e mana na sisan k'e kɛra OVD Niger PDG mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye e ka cakɛlaw ye olu yɛrɛ ka foro ka ca ni u kan ka taa mɔgɔ minnu ka foro kɔlɔsi bon o nafa min bɛ na k'o ka taa di sɛnɛkɛlaw ma o olu yɛrɛ bɛ o tila u ni ɲɔgɔn cɛ sɛnɛkɛlaw bɛ mun de sɔrɔ sisan. ça veut dire fɛn tɛ yen quoi. n bɛ gɛlɛya de kɔnɔ bon nin bɛɛ la ɲɛmɔgɔw bɛ nin bɛɛ kan c'est pour que u ye ɲɛmɔgɔ 2 wuli sisan ne bolo u k'u jija o kan bani. direct. non ninnu ye min kɛ n'o ɲɔgɔnna yera ko hali i ye ton villageois de ɲɛmɔgɔ ye k'i ye nɔgɔ fɛ i ka minɛ ni e ma minɛ ka ɲangi a bɛ ɲɛdɔn cogo di e ka karamɔgɔ dɔ bɛ yen i yɛrɛ b'a dɔn fana parce que a kɛra procureur ye Daniel ko sanctionné kɔrɔ tɛ ko ka polisi dɔ ye tiɲɛni kɛ k'a bila ka taa Kidal o tɛ sanction ye o a bɛ to Bamakɔ yan a bɛ yira a la k'a fɔ a ye min kɛ a ma bɛn Kidal ye Mali yɔrɔ dɔ de ye o Burkina territoire tɛ o parce que n'a taara a bɛ se ka dɔn a bɛ taa ɲɔgɔnna kɛ yen k'o tɛ sanction ye ale bolo sanction ye min ye i ye nin kɛ ni nin ɲangini ka kan a bɛ k'i la yan de i b'a dɔn k'a fɔ k'i ye min kɛ a ma ɲɛ mais tant que o tɛ yen maaw tɛ kɛ misali ye minnu bɛ e k'a ta dɔrɔn i kan ka bɔlɔlɔ sanfɛla lajɛ bi ala kama munumunu dɔrɔn jɔnni bɛ ka fɛn sɔrɔ bi bɔlɔlɔ kan est-ce que sɛbɛw de don sɛbɛw tɛ fɛn sɔrɔ voilà c'est pour te dire que kuma caman bɛ fɔ mais waleyali la a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn kan an bɛ dugawu dɔrɔn de kɛ sisan mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko ko dɔ kuma sera c'est hali ɲɛmɔgɔw filɛ nin n'i y'a ye fanga dɔɔni bɛ transition i b'a dɔn min don wa fɛn kelen pe dɔrɔn de bɛ transition ma sɔn k'i sen don a la maliyɛn bɛɛ bɛ se k'a jateminɛ o ye justice ye ni transition kun sen bɛ justice la ça m'a sɔrɔ u ka fanga binna walahi c'est à dire ka weleli kɛ ka intervention kɛ n'o tun bɛ u ka ko la ça m'a sɔrɔ u binna parce que n'i y'o don a la hakɛ tɛ ban quoi tɔɲɔ tɛ ban anw fɛ yen quoi bon sisan min kan ka kɛ nin tɛ bɛn n'i y'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ bɛn quoi mais tant k'o tɛ sɛnɛkɛlaw sigilen don halisa n ko dɔw bɛ ka nɔgɔ kɔnɔ hali bi mois de juillet bientôt août normalement o ye cɔcɔ ye samiya yɛrɛ bilara retard la nka o bɛɛ la sɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ munumunu o tuma la k'a bɛɛ ka ɲi ko ji doncogo ka ɲi fɛn bɛɛ ka ɲi i ye min fɔ ne kɔni ne yɛrɛ b'o la dɛ ni ne kɔni kɛra ministre ye don o don kɔɔri tɛ sɛnɛ Mali la hali n'a bɛ sɛnɛ a bɛ kɛ bɛrɛ la an kɔni t'an bɛɛ ta k'an di kɔɔri ma o de ye problème ye n'an m'an bɛɛ bɔ kɔɔri la i ye kuma dɔ fɔ o don télévision nationale la n'a ye sɛnɛ kɛ n'a ma san an b'a dun kɛ voilà mais n'i ye kɔɔri sɛnɛ n'a ma san i bɛ mun kɛ a tɛ se ka dun et puis kɔɔri yɛrɛ nafa ne taara ka taa yɔrɔ min na bɛɛ kɔni b'a mɛn dɔrɔn depuis mɔgɔ tɛ yen bɔ ko Mali kɔɔri ko Mali premier Mali deuxième a deuxième n'a premier an ma deli ka bon i tɛ fɛn faamu kuma in na ne ma quoi impact t'a la quoi ka fɔ ko kɔɔri tɔnɔ nana ɲina k'a ye nin baara in de ɲɛ Mali kɔnɔ k'an y'a ye u b'a dun u ka tubabukan sɛbɛn ninnu de la sa produit intérieur brut y'a don ta nin yɛlɛla yan fɛ marché devise ni fɛnw papaga kɔnɔbara langolo o bɛ se ka o bɛ t'o lamɛn o mais kɔngɔ bɛ Mali la koyi mɔgɔw t'o dɔn parce que n'a fɔra ko kɔngɔ bɛ jamana kɔnɔ i tɛ se ka hectare 300 sɔrɔ Mali 22 millions ko il y a 3000 hectares ko mɔgɔ dɔ de bɛ k'a sɛnɛ san kɔnɔ k'a foro bɛ nin région kɔnɔ e bɛ dɔ dɔn 3000 hectares a tɛ yen 22 millions d'habitants donc moi je crois que jamana tɔw la Sénégal de ye wura ye Sénégal ye wura de maga tɛ k'a ka engrais la maga tɛ k'a ka baganw na maga tɛ k'a ka bagan dumuni dilancogo la e ma ye olu ka ɲɛmɔgɔw de bɛ sɛfan ta ka fara président kun olu ka sɛnɛkɛlaw ko président bɛ ko mun k'u la k'a ma bɛn o b'a agressé mais n'i taara tɔw la u ka giri ninnu bɛɛ la dumuni ka nɔgɔ olu fɛ dumuni ye dernier souci de ye u ka souci laban o de ye dumuni ye mais anw fɛ yan dumuni de ye premier priorité donc o de kosɔn il faut que a ka fɔ san kɔnɔ joli bɛ don sɛnɛ sira fɛ donc ni o donna a bɛ réparti cogo di et puis ne ma sɔn ko kelen de ma nin ko in yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ o ye engrais ko in de
san o san ko Mali engrais subventionné bon ata engrais ke prix normal kelen ya wa fila ou bien wa saba donc ni engrais bɛ taa prix min na état de bɛ mɔgɔ ci ka taa ta yɔrɔ la parce que dumuni ko la n'i bɛ fɛ k'i ka wari sɔrɔ taa baara wɛrɛ kɛ mais dumuni kɔni n'i nana k'o yɛlɛ a bɛ bɔ a kan parce que o tɛ kulonkɛ ko ye parce que n'i y'a mɛn k'i ye président ye jamanadenw de b'i bolo donc maintenant olu ka dumuni ko i tɛ kulonkɛ o la u ka forow lakanali i tɛ kulonkɛ o la engrais nali i tɛ kulonkɛ o la donc ce qui fait que Sénégalais kan ka dɛmɛ fo k'a fɔ k'u dɛmɛna état ka représentation ka kɛ yɔrɔ bɛɛ ka Sénégalais accompagner même financièrement banque agricole bɛ yen mun de kama BNDA jɔn ka banque don est ce que BNDA yɛrɛ m'a ka vocation falen bila yɛrɛ parce que i b'a ye k'a fɔ salarié ni fɛnw de bɛ yen nɔ mais Sénégalais yɛrɛ bon Sénégalais joli bɛ banque BNDA kɔnɔ kasi ni ko a liste bɔ bi Sénégalais n'i y'a mɛn k'i bɛ taa wari bila banque la wari de b'i kun an ka Sénégalais de ye mɔgɔ fantanw ye voilà il était Sénégalais foyi sɔrɔ Mali kɔnɔ nɔ ko il est suffisant ko wari b'a kun k'a lafiyalen don alors que Sénégalais de kan ka kɛ priorité ta banque min b'u tɔgɔ la t'a lajɛ n'i ye Sénégalais 5 sɔrɔ yen nɔ wari bɛ mun k'a ka sɛnɛ production bɛ wari s'a ma et puis ko banque bɛ juru d'u la k'u ka se ka sɛnɛ kɛ a tɛ yen o donc état de kan ka wari bila a kɔnɔ a ka juru don Sénégalais la mais i bɛ Sénégalais jɔn ye i bɛ wari di jɔn ma ka jɔn ayiwa fala ye o tawakaw b'a la ko ka nɛgɛjuru sira dayɛlɛ 92 42 42 30 ni mɔgɔ min b'a fɛ k'u da don an ka baro la pour que ka ɲininkali kɛ Martin na Martin n'i ye nin bɛɛ jateminɛ halisa sɛnɛko ta nasira fɛ fɛn dɔw bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ n'i ye mɔgɔw ɲininka a man ka kɛ c'est à dire nakɔlafɛnw ko olu bɛ ban san kɔnɔ sɛnɛ tɛ yen o minɛn tɛ yen o n'a fɔra ko Mali nɔgɔ bɛ kɛ sotiba de kɔnɔ ACI kɔnɔna la dɛ soni minnu bɛ yen mɔgɔw ka dutere min bɛ yen an bɛ salati i ma ye mɔgɔw tɛ salati dun yan kosɛbɛ salati sɛnɛyɔrɔ tɛ yen salati hectare 2 tɛ mɔgɔ bolo a hectare 3 tɛ yen i b'a ɲini ne bɛ yaala ne ma deli k'a ye o ni yaala kɔni don kɔni ne dɔɔnin b'a ko la salati bɛ sɛnɛ mɔgɔw ka so voilà dutere ninnu tɛ o bɔ voilà dutere si tɛ hectare kelen du tɛ yen o bon donc i b'a ye k'a fɔ état de ma bon baara de ma kɛ jamana de ma baara kɛ sɛnɛ kan en un mot donc c'est pour vous dire que n'i ko sisan k'u ka sɛnɛko sira ɲɛnabɔ sisan les 703 communes là préfecture b'a bɛɛ la o préfet bɛ a bɛɛ la donc maintenant les préfets là i bɛ tracteur duuru bila préfecture bɛɛ la donc Sénégalais bɛ taa louer 2000 i yɛrɛ bɛ carburant k'a la donc 2000 de bɛ kɛ ka entretien kɛ mais état de bɛ tracteur ninnu san k'a bila préfecture la donc n'i y'o kɛ sisan mɔgɔ si t'a ka foro feere donc i b'a sɔrɔ sɛnɛkɛyɔrɔ b'u bolo tracteur bɛ préfecture la i bɛ taa louer i bɛ papier kɛ i bɛ bon kɛ k'a bila ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen ni min bɛ min ɲɛ donc u b'a ta en règle état de bɛ jeune dɔw recruter k'u bila a kɔnɔ pour que se ka wari ninnu. i b'a dɔn ko tracteur ba fɛn fɛn dira ne tun bɛ tracteur kelen min kalama k'o tun bɛ ka baara kɛ o tun ye Euroso ta de ye parce que olu i ye min fɔ olu tun b'o de kɛ mɔgɔ kelen de bɛ min bɛ tracteur boli mais ni mɔgɔ min nana tɔgɔ sɛbɛn min ye a bɛ to ka baara kɛ n'a sɛgɛnna don a b'a reposer bon ni tracteur bolila b'aw bolo ni carburant b'aw bolo a bɛ wari sara jeunesse bureau la olu bɛ taga baara kɛ ne kɔni mɛnna k'olu ka tracteur t'u bolo olu ka tracteur fana ATT de y'a d'u ma hakili la k'a fɔ wagati dɔ la hali dɔ tun bɛ Bamakɔ commune dɔw bolo yan u tun kɛlen don ka tracteur d'olu fana ma mais nin bɛɛ lajɛlen n'i ye a jateminɛ kɔlɔsili de tɛ kɛ a la. ATT tracteur fɛn di a tila bɛɛ kɛra lɔgɔtala ye a tila bɛɛ kɛra n t'a dɔn ka mɔgɔ ta ka bɔ dɔgɔdugu la ka t'u bila dɔgɔdugu dɔ in na donc jamana ka wari de don ou bien jamana de ka privilège kosɔn ATT yɛrɛ tracteur sɔrɔ lakɔlɔsili t'a la bon donc maintenant n'i b'a di a dibaga yɔrɔ ɲuman ye préfecture de ye parce que préfecture ye état ka représentation de donc bureau dɔ de bɛ créer tracteur bɛ minɛ yen nɔ a bɛ taa baara kɛ ala la a bɛ tila ka n'a bila. mais est ce que tracteur dira ninnu yɛrɛ tun bɛ sɔn o ma yɛrɛ est ce que sɛnɛkɛla ninnu yɛrɛ tun kan ka sɔn o ma a ka t'olu yɛrɛ bolo parce que kuma t'olu bolo kuma t'olu da o. n'i y'a jateminɛ olu yɛrɛ caman tun bɛ yen olu tun kan ka fɛnw san dɔ bɛ nɛgɛjuru la n'an k'a lajɛ n'an y'o tigi sɔrɔ allo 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 ayiwa ale ka nɛgɛjuru tigɛra mais Martin nin bɛɛ la e yɛrɛ bolo bi an filɛ nin ye sira min kan nin ye n'o ye transition sira in ye e yɛrɛ bɛ se ka mun lakɔlɔsi a la n'u kan ka olu tilen pour que au moins élection ko in a labɛnni baaraw u bɛ se ka sigi sen kelen kan. bon wa confiance ka don fɔlɔ politicien ni transition yɛrɛ cɛ fɔlɔ parce que ni confiance tɛ yen baara in ma nɔgɔ quoi parce que i b'a dɔn. mais est ce que ninnu sirannen tɛ aw ɲɛ. a depuis transition na transition ye da sɔgɔ de ka taa tile bila sokɔnɔ ɲɛ na. maa si tɛ se ka don ka taa ta. voilà donc maintenant o dun ma ni politique mɔgɔ ye fo politique mɔgɔ to ka da gosi de ka fɔ bonjour o donc i ka dayɛlɛ voilà donc o bɛɛ bɛ yen quoi donc ninnu ye da sɔgɔ de u yɛrɛ da la
parce que politiciens ye ko dɔ kɛ ka yiru la quoi i bɛ ka taa na u ye i bɛ ka kɛ président ye transition mun tɛmɛna i bɛ ka fanga wɔ u tila ka t'u don kaso la donc o tɛ mɔgɔ da mɔgɔ la o non o kɛra mɛnɛ voilà o kɛra donc maintenant sisan fo mɔgɔw k'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ k'a daminɛ e m'a ye sisan ni mɔgɔ min bɛ nommé i bɛ bɔ Kulubali ka na awɔ parce que n'o bɛ taa de i bɛ labɛn i bɛ labɛn i bɛ sɔrɔ ka bila ka na bon donc n'i dun ye Mali ta aw dun sigilen don a ka fɔ aw ka mɔgɔ dɔ ma ko karisa ko na mais da sɔgɔlen don non i bɛ taa u bɛ t'i kunkolo lajɛ fɔlɔ donc après u b'i lajigin bon donc n'i y'a lajɛ ka daminɛ Moribo ka daminɛ Musa la ka na bila fo Bandaw Faransi de tun bɛ ka Mali mara kasi a ma mara cogo min na quoi donc Faransi ka stratégie tun ye mun ye o ye ka Mali armée détruire quoi Faransi ka stratégie tun ye mun ye ka Mali tila fila ye o de to 92 ne Mali constitution lajɛ article 118 min b'a kɔnɔ o de b'a yira k'a fɔ ni Mali yɔrɔ fitinin minɛna constitution tɛ se falen donc n'i y'a lajɛ i bɛ ka fanga kɔnɔ o nana ni tubabu de ye k'u ka Mali constitution sɛbɛn o y'a sɔrɔ tapo bɛ yen donc k'a constitution sɛbɛn constitution kɔnɔna la u tun bɛ article 18 barré ka bɔ a la donc ça veut dire que sisan Mali ye minɛli min kɛ sisan Mali tun bɛ minɛ rebelle ka calcul la Mali bɛ minɛ ka dan Douentza de donc o ye Mali tilali ye quoi donc dans leur stratégie 5 régions nord 5 régions sud donc o de tun y'u ka plan ye donc o région duuru fila o la Mali bɛ tila région duuru bɛ sud la duuru bɛ sanfɛ voilà leur plan maintenant MINUSMA fɛnɛ nalen tuguni MINUSMA ka stratégie tun ye mun ye donc ka Kane réfugié caya donc ni Kane réfugié cayara bon rebelle la don o kɔnɔ donc dɔw tun bɛ Ɲamana dɔw tun bɛ Fana dɔw tun bɛ Bagineda dɔw bɛ Segu dɔw bɛ Kucala dɔw bɛ Yoroso dɔw bɛ fɛngɛ la Sikaso yanni ka se Bakaricogo la ninnu ka dugu tɔgɔ Kumantu yɔrɔ na dɔw bɛ yen donc u y'a essayer ka bila ka Mali bɛɛ de cerner sisan ni Kane réfugié bon alors Kane réfugié ninnu u bɛna ni mercenaires minnu ye mercenaires minnu bɛ yen nɔ n'u filalama n'u bɛ t'u ta Soudan ninnu na n'u bɛ t'u ta Éthiopie fanfɛla ninnu na ani Nigéria fanfɛla u bɛ n'olu de ɲagami k'u kɛ comme réfugié donc olu tun bɛ Mali ɲagami c'est pourquoi don kelen bɛ yen ni Maliens kan ka kɛ ni transition ye de fait que u sera ka ninnu gɛn ka taga sinon sisan u ma sɔrɔ Bamakɔ yɛrɛ ɲagaminen don nin wagati in na bon donc u tagalen o de kɛra an ma fura yɛrɛ ye parce que u ka stratégie ye mun ye an ka hɛrɛ t'u ka hɛrɛ ye quoi c'est pourquoi n'a fɔra k'ale kɔgɔji bɛ Mali la ne tɛ ko Mali ka kɔgɔji bɛ yen ne tɛ sɔsɔli k'a la parce que mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka wali jamana minɛ ka k'i ta ye f'i ka sigiyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ donc u ye bornage ni morcellement minnu kɛ u y'u place de bila nord la yen u yɛrɛ place donc n'u sera ka mɔgɔw faga k'a dɔgɔya olu de bɛ ji di olu de bɛ courant di olu de bɛ dumuni di olu de bɛ sira bɔ n'u tun nana n'o siraw ye sisan donc anw bɛ kɛ olu sous-hommes ye donc an bɛ k'olu kɔfɛ donc u b'u ka dugu installer zone in kɔnɔ parce que j'ai eu à causer avec un vieux un jour ko le roi d'Afrique a tun bɛ Ivoirien de don il était venu je vais taara Karafi fɛ yen o cɛkɔrɔba in a ko k'ale bɛna yɔrɔ dɔ ɲini Mali ni Mauritanie cɛ k'u bɛ taa tubabuw sigi k'u b'a kɛ Eldorado ye donc i b'a dɔn ni complot c'est tellement ficelé donc Mali yɛrɛ tɛ bɔ a kɔnɔ quoi donc ninnu ka gamu kelen sira jan kelen minɛ n'a ko min an ko ten donc o de ka fisa an bɛ yɔrɔ min na komi bi donc nous les politiques anw de kan ka ninnu soutenir fo an ka bɔ ji la parce que a bɛ komi an bɛ ji de kɔnɔ mais an ma bɔ fɔlɔ donc an b'o de kɔnɔ an b'u pousser de n'an sera ka yɛlɛ gere kan donc maintenant le reste maintenant élection o a tɔ ninnu an b'o jɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bila en place pour que jamana ka se ka taga ɲɛfɛ donc maintenant libération fɔlɔ minnu kɔni kɛra bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ résultat yira k'a fɔ ko Kidali tun bɛ se ka minɛ i tun bɛ mɔgɔ caman ɲininka u tɛ se ka da la k'a fɔ ko n'an ye ninnu gɛn k'an tɛ crever i tɛ se ka da la k'a fɔ ko RFI bɛ se ka gɛn an tɛ se ka da la ko France 24 bɛ se ka gɛn an tɛ se ka da la donc ka tila k'a fɔ tuguni ko ninnu médias ninnu de tun bɛ ka anw détruire il faut voir u ye kan joli de u ka RFI la bamanankan filakan da ja fanga bɛ kan bɛɛ la ja fanga bɛ kan bɛɛ la bon donc n'i ye mɔgɔ ye Mali la u b'a fɔ ko non ko tubabukan bon donc a yɛrɛ tɛ se tubabukan na bon a yɛrɛ tɛ se tubabukan na oui on est d'accord e ka kan don a bɛ ka kan jumɛn na ne ye Mali lisi kan lisiw ta e ko tubabuw ka kan e yɛrɛ de kun f'i ye fɔlɔ parce que e ko tubabuw ka kan e ko fo an k'o o de bila priorité la c'est pourquoi moi j'ai jamais accepté k'a fɔ ko an ka langue officielle k'o ye français ye ne ma sɔn a ma hali tile kelen langue officielle ye bamanankan de parce que bamanankan min bɛ fɔ Mali région bɛɛ kɔnɔ o tubabukan tɛ fɔ ye donc langue de travail o ye français ye donc entraînement logique mun ye dɔ ye message dɔ ci Martin ko ka i ɲininka ko aw minnu ye jeunes ye politique la ko est ce que aw bɛ sɔn ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ka transition sigiyɔrɔma don do wa aw minnu ye politique dɔ bɛ nɛgɛjuru la an k'o lamɛn fɔlɔ allo oui oui ça va n balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu ne tɔgɔ Adama Kamate Adama Samake Kamate Adama Kamate ayiwa Bɔbɔkɛ an tulo b'i la bon hakili jiwa o tɛ ɲininkali parce que ne tun b'a fɛ ka kɛnɛ min ta o tun Sɛnɛkɛlaw ka yɔrɔ awɔ o yɔrɔ tun ka di ne ye kosɛbɛ yɛrɛ de voilà parce que an bɛ to ka aw ka émission de lamɛn tellement aw ka émission de ka di ne ye
kɔni i b'a fɔ dɔnniya mara parce que je suis à so la côté ya so de dɔnniya je suis mara ka taga wa sinon engrais ko ni kɔni tiɲɛ na an da sera o yɔrɔ la o diyara ne ye kojugu parce que an filɛ nin bibi la engrais sɔrɔli an fɛ a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn mɛnɛ a ma nɔgɔn c'est vrai halisa an fɛnɛ engrais kɔnɔ a ma se an fɛ fɔlɔ halisa engrais ma se tun min yan engrais bɛ se a ma se ka fɔlɔ a gɛlɛyara an bɛka kɔn sɛnɛtɛgɛ mali la o an ka dɔn min na u bɛ mɔgɔw yaala sinon ani a ka fɛn ko nin fana ne y'a fɔ cogo min na fo an ka su la o tun y'a ɲuman ye fɛn min b'a to a o tɛ mɔgɔ la quoi parce que an ka yɔrɔ la sisan mɔgɔw bɛ ka malo sɛnɛ ka sɔrɔ sɛnɛ o position de b'an bolo yan gouvernement k'a lajɛ ka ka ko fɛn ninnu i b'a fɔ a bɛ se ka kɛ cogo la n'o kɛra ka o politique ta o ka bon gouvernement fana ka ko dɔ kɛ bon mɔgɔ a tɛ se ka dabɔ mais est-ce que an bɛ ko la parce que n'i y'a lajɛ sisan ni e ye produit dɔ sigi ani e ma kɔrɔtɔ ni cayara est-ce que a bɛ ɲɛ wa a tɛ ɲɛ o parce que jɛgɛ ni anw an yɛrɛ ko ani taara ko a tun dira ko a ma ɲɛ sɔrɔ parce que o bɛɛ de ye kɔlɔsi de parce que ni ye fɛn di mɔgɔ ma i ka taa mɔgɔ de bɔ k'a kɔlɔsi n'i y'a sɔrɔ a b'a ka baara kɛ ɲɔgɔn a tɛ to ka baara kɛ a b'a bɔ dɔw k'a bila ka maa wɛrɛ ta bon ni kɔlɔsili t'a la ka gɛlɛn a ka gɛlɛn o parce que o de y'a to an ma fɔ ko gouvernement bɛ baara kɛ dɛ a bɛ baara kɛ mais ni tun y'a ka priorité yɛrɛ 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 sisan bi an bɛ condition tun nafa o to ka mɔgɔw yɛrɛ de fɔ n'i ye fɛn di k'a di i ka mɔgɔw bila ka o kɔlɔsi n'i y'a fɔ u b'a i y'a fɔ cogo min na ko k'a kɛ tan n'i y'a fɔ u b'a k'a kɛ o cogo la a bɛ PV ta o kan ko autorité ka taa ni bi bila ka taa ɲɔgɔn na o PV min kɛ ka na an fɛ yan a kɛra a ɲɛ tumi mɔgɔw les villageois an bɛ kɔnɔna na o tuma sɔrɔ yɛrɛ de o bɛ tellement que gouvernement ka se kɛ mais an minnu ka baara ɲɛ an tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn sinon i b'a sɔrɔ engrais hali sisan engrais ma se dugu dɔw la ou bien aw yɛrɛ ma kuma mɛn ko engrais tɛ taa e t'o ka ɲi o ma ɲi o. ayiwa a faamuna parce que a kɛra a ye baara kɛ dɛ mɔgɔ k'a ka kɛ kɔlɔsili ba ka kɔlɔsili sigi hali sa waatiw ka kɔlɔsili kan. ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn merci. merci i kamate ale ye farankan de kɛ ka kɛ ni engrais ko ye ko yalama aw yɛrɛ jeunes bɛ sɔn ka fara ɲɔgɔn kan ka furancɛla fanga mɔgɔw ka cɛbɔ dɛmɛ wa aw minnu bɛ bon déjà ni ne kɔni ye analyse min kɛ politiquement il y a 300 partis au Mali togo togo n'i y'a woloma bi 250 bɛ tugu transition kɔ k'a dɛmɛ 250 anw ka 52 don bon 52 300 et quelques do bon 52 an y'o d'olu ma ye donc maintenant 200 kɔni bɛ tugu kɔ 250 bɛ sɔrɔ ka tugu transition kɔ maintenant mun tɛ tugu kɔ bon a tɛ 50 bɔ komi ko 52 bɛ bɔ donc ne tɛna n da don o la ouais comme an ka mɔgɔw y'o de fɔ voilà donc mais ne kɔni b'a dɔn n'an taara n'a logique ye a ka fɔ ko bon parti politique aw bɛɛ k'aw sɔrɔ yɔrɔ kelen minnu bɛ transition fɛ a ye taa yan fɛ minnu tɛ transition fɛ a ye taa yan fɛ donc ba bɛ sange kɔrɔ donc o de kosɔn n'i ko k'i bɛ fɛ ka kɛ dɔrɔn i b'a kɛ o cogo de la quoi minnu bɛ transition fɛ olu ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan mais comme transition fɛnɛ m'a intéressé politique la transition fɛnɛ ma a bɛ k'a kɛrɛ i yɛrɛ ka maaw ye da sɔgɔ voilà transition ni mɔgɔ tɛ transition ma mɔgɔ fɔ fɔlɔ a ye fara ɲɔgɔn kan politiquement pour que a ka kɛ transition m'o yira o donc transition nana o logique min fɛnɛ kɔnɔ c'est pas mauvais parce que n'u tun y'a daminɛ n'o ye donc a ma nɔgɔn quoi sama sɔrɔ ko in a gɛlɛyara dɔɔni donc u ka baara taabolo ka ɲi ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na waati koronna a kun ka d'an ye nka min ye an ka filɛbaga minnu bɛ kɔfɛ u ko k'olu yɛrɛ bɛ ka anw ɲininka k'anw kɛlen don k'a kɛ cogo di k'a bɛna fɔ ko réseau ma ɲi bi réseau téléphone tɛ donna kosɛbɛ voilà maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u bɛ k'o de fɔ k'olu yɛrɛ bɛ k'an lajɛ ko nka k'u t'a dɔn k'an bɛ k'a kɛ cogo cogo ko réseau ma ɲi k'an bɛ ka baara k'an bɛ ka se ka baara kɛ Martin ɲininkali kelen kɔni bi yan o ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka ɲininkali de ye olu bɛ fɛ k'a dɔn yɛlɛmaba minnu bɛna na kɛ est ce que n'olu kɛra a ka fɔ ko ka kala ta olu ye
ko est-ce que o fɛrɛ min bɛna sigi sen kan o bɛna se ka ɲɛ wa Malien diaspora ko parce que k'a b'a la ko ka olu sen n'o kalata la parce que a dɔw bɛ yen nɔ yan nali ka d'u ye olu tɛ fɛ ka to yen yɛrɛ tuguni donc dɔw fana bɛ yen nɔ u kana a ɲini yan sa kɛ voilà o mɔgɔw bɛ yen nɔ dɔw fana bɛ yen nɔ ka participer i b'a dɔn mɔgɔ kɛra cogo cogo jama kɛra cogo cogo i b'a sɔrɔ bɛɛ n'a ta don wala i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ il est leader dɔ bɛ yen nɔ o solen tɛ mais mɔgɔ min bɛ kɛ leader ale de bɛ jama ka ko ɲɛnabɔ donc i b'a sɔrɔ hali États-Unis i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dɔn ye mun bɛ se ka taa bɛɛ ka ci ɲɛnabɔ bon donc o mɔgɔw bɛ yen hali écoledenya la i m'a ye fɔlɔfɔlɔ ka sɔrɔ a ye min bɛ yen donc i b'a sɔrɔ école dɔ bɛ na a tɛ foyi dɔn école so kɔnɔna la a bɛ taa fɔ a ye mɔgɔ dɔ ɲɛna ko ko bɛ taa o bɛ na to ka taa directeur fɛ yen k'a cɛ ka na k'a k'a ɲɛnabɔ bon donc o de kosɔn o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ leadership ka ɲi fan bɛɛ donc o de kosɔn hali n da bɛ se o yɔrɔnin ma sisan donc u ka tɔgɔ wɛrɛ ɲini k'o di denmisɛnninw ma u ka bureau ka se ka sigi école so kɔnɔ quoi parce que a ka ɲi u ma a formation politique don parce que a bɛ i bɛ kalan i bɛ former a kɔnɔ mɛ voilà i bɛ former a kɔnɔ u bɛ se ka kɛ collectif des élèves étudiants du Mali collectif donc maintenant dɔ in ye AEM association des élèves étudiants du Mali c'est violent parce que jeliw yɛrɛ kɔnɔ quoi donc a b'o éliminer ka na ni tɔgɔ kura ye quoi parce que AEM ye tɔgɔ min ye violent tɔgɔ de don donc il fallait changer le nom ka statut kura dilan ministère yɛrɛ bɛ se k'a kɛ k'a bɛɛ dilan k'a d'u ma donc maintenant les 5 premiers ministère bɛ se k'a ka règlement bɔ kɛ voilà les 5 premiers ni ne bɛ kɛ école so voilà les 5 premiers olu de bɛ kɛ ségrégés o de tun bɛ fɔlɔ o de ka ɲi donc n'i y'o kɛ sisan mais c'est mieux ni tun tɛ les 5 premiers i tɛ se ka don voilà donc n'u taara n'o logique ye kuma mɔgɔw tɔgɔ la ka sɔrɔ e tɛ kan mɛn sinon denmisɛnninw sigilen k'u bolo da kɔrɔ école so kɔnɔ donc maintenant il faut que mouvement dɔ de fɛn dɔ ka d'u ma o fɛnɛ na u bɛ to ka ɲɔgɔn mago dilan parce que n'i bɛ AEM fɛnɛ na i bɛ ko caman dilan koyi conférence b'o kɛ i bɛ soirée organiser i bɛ écoledenw ka problème mana na i bɛ taa ɲɛnabɔ hali ministère la hali ministre a bɛ sigi ka kuma problème ni gɛlɛya minnu b'aw kan a b'olu bɛɛ ɲɛfɔ donc maintenant voilà kɛnɛ lankolon kana to kɛnɛ lankolon kana to yen maintenant minnu fɛnɛ bɛ jamana kɔfɛ dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu nana bateau fɛ dɔw taara senama sira fɛ dɔw taara avion fɛ bon donc i b'a sɔrɔ minnu taara n'olu tacogo ma ɲɛ gɛlɛya b'u kan u tɛ se ka bɔ hali kɛnɛ ma i b'a sɔrɔ leader dɔw bɛ yen papier ko gɛlɛya b'u la donc leader dɔw bɛ yen nɔ minnu taara tacogo ɲɛna olu bɛ se ka taa ninnu ka papier ko bɛɛ ɲɛnabɔ ka na d'u sigilen ma donc c'est pourquoi ni u ko ko bi ko k'u don jamana ka système na donc moi je suis d'accord pour ça parce que ça va servir vraiment à ces Maliens de l'extérieur donc a nafa bɛ yen quoi donc maintenant a forme maintenant sisan a bɛ kɛ ni taabolo ni kɛcogo mun ye bon o dɔrɔn de ka gɛlɛn ko in kɔnɔ sinon idée ɲuman don. ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na ni kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ. bon kuma kuncɛ kuma ye mun ye o ye k'a fɔ jamana bɛ yɔrɔ min na ko in bi sigi ka kuma de ka ɲi a la kosɛbɛ parce que an y'a kɔlɔsi jamanakuntigi filɛ nin ye parti politique a t'u reçoit ni fête ninnu sera k'u ka vœu k'u ye quoi donc a k'a lajɛ donc a ka dɔɔnin bɔ a la a ka balater kɛ donc ni fête ni fɛnw sera a ka aw fana ka wele an fana ka wele komi a bɛ min kɛ société civile ni tɔw la parce que bɛɛ n'i ka hakilinata de don mais ko b'a ko force vive o sɔrɔ aw t'o la de bon u bɛ ka partout de ni société civile ɲagami ɲɔgɔn na o man d'aw ye non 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 an tɛ kelen o parti politique ye parti politique ye société civile ye société civile donc n'i bɛ parti politique wele i b'olu wele danna n'i bɛ société civile i b'a wele aw tɛ société civile ka gendarme ye sa wa voilà donc maintenant n'an bɛɛ welela yɔrɔ kelen na i b'a sɔrɔ désordre b'a kɔnɔ parce que société civile la olu de b'a fɔ ko parti n yɛrɛ y'a mɛn k'aw ni dɔ tɛgɛ kun bɛ ɲini ka na se ɲɔgɔn ma o don bon bɛɛ n'i ka vision don bon donc maintenant il faut pas que u ka parti de ni société civile ɲagami ɲɔgɔn na kelenw tɛ parce que société civile bɛɛ bɛ t'i ka statut de ta n'i ye récépissé de commerce ta i bɛ taa baara kɛ n'o ye n'i ye récépissé politique ta i bɛ politique baara kɛ donc n'i ye baara min ta i bɛ baara kɛ ni o de ye donc an ye récépissé politique de ta donc an ka identité politique de ye donc n'i b'anw bila ko la. u kan ka aw wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛnɛ. voilà donc voilà président kan ka to k'o kɛ donc n b'a rappeler donc a b'an kɔnɔ an sigilen don k'a lajɛ donc parce que a fɛnɛ mago bɛ se ka s'an ma donc maintenant a k'a dɔn k'a fɔ donc ni fɛn bɛ yen a k'an wele a k'an consulter même kɛlɛba ninnu u bɛ kɛlɛ mun na nin kuma la a bɛ gɛlɛya a bɛ se k'an wele ka fɔ bon an bɛ waati min na bi a bɛ tan donc maintenant a y'aw labɛn a ye campagne kɛ a ye jamana soutenir a y'a kɛ tan a y'a bɔ tan a bɛ se ka kɛ ou bien a bɛ se ka don an ka ministre da n'o ye administration territoriale ye o ko fɔ voilà il faut pas que an ka to kunfan ani dibi la a ko kow cun an kan donc o bɛɛ de bɛ na n'a ye minnu minɛlen filɛ olu bɛ o ɲɔgɔnw bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ donc il faut communiquer. ni kuma ɲɔgɔnya bɛ yen voilà o bɛ na ni ko caman ye quoi n'o tɛ n'an tun b'a dɔn k'a fɔ. mais est ce que aw yɛrɛ ma ko gɛlɛya parce que ko caman kɛra parti politique ma kuma dɛ kelen kelenninw de bɛ kuma ka fanga yɛrɛ senkɔrɔma donna a ka gɛlɛ aw ma dɛ. parce que n y'a f'i ɲɛna fanga nana ni allure min ye donc o allure in dɛ o politiciens de tununnen don donc maintenant aw tɛ ka taa f'an ye non mais a ka girin
ne m'a fait au moins fête la 31 nous fait bon nya kolosi amone lettre mo mo lettre ci présent ma ayolu be jabi mo lettre mo vesti ama mer vesti ama ayolu jabi klingile iye mu ci jabira no o donc an ga mo be muna ka an wele anaka sigi anaka no de ka o de ba ka ko vraiment jamana kono politicien ni jamana autorité ko ñogo bolo mais premier poste ko yi ayo simo la folo ni élection c'est la parce que voilà donc o bebe ça aw fana ka problème mi na o gere la droit hakili ta poste de la mo de problème on y a le poste là ni ma soro ti hakili sigia donc maintenant problème yi kon me wele ki daro jamana ko kuma la c'est ben ko la mais premier poste ko nu ne ko re quoi donc aba to élection kera donc maintenant munu nga ta olu beta mais ni mo ko ka di président ko be ka kuma man fo ko au tableau ko abso ko gera la wa organiser ra ida ka ko ministre chalimba kana to ministre bisaba ka mali ko o de kayo ministre bisaba jamana re jowa to bisaba ka mo ko kele be jamana jo donc na ale be ko don jamana be ko don jamana na ale to ko don abta gela ko donc ale be mo choisi parce que ale premier ministre blara ka soit que avec le président ka bolo de ka donc ale fana ba ka vérification ke donc bo binia e bi mali re yoro na mo ko chama be bolo ko kolosi te mali be ka kolosi le mo be no ka fo ko tu n'es pas contrôlé be contrôler parce que follow la commune ko me ke no be teme facilement o tsika ga tukuni parce que o da to ni ala je mo ko chama be biwe wala se be wure nyini c'est parce que c'est difficile il me système ko mo te passer tukuni donc il faut que mo ko inscrit ka fo bien ambe jamana ko muna bio libération di ambe fanga jamana ka bo bolo de ka bolo mi ni be jele nguno ala ko bolo ka ke bolo fla duni donc o de bana sisan no ambe ka jate de mele jamana be se ka na basiki kono ani développement kono to ka muna je crois que anga inscrit o de kono mal de munu me kono munu me kofe o be ga do ka ko changement d'âme na ambe ka ta dondoni mais c'est pas du tout au tac mais ça va aller moi j'ai l'espoir ka foko jamana mais basi follow e andi na on nyana munu me na ko fo lu fene be nya quoi ambe fo ki wala mando e Serou Jawara Martin ale tun be a parti lumière au tola amba fo ka tono bela jele fo muso da bi ka parti la fana timina ga de réseau kan ko se ne aba ka continuer ali bi no bebe aba nga fo lu fu bela jele na la sura mana nyongo sura watu re fala ke ta ko bara yana ke ba jalo aba fo le ka saka fo ko sini na la sura man ne kanya kono to kuna fo no amana na nyongo sura keneka ala ka dugu ma jala ka fajiri kan garske